lamɛnbaaw aw bisimila Devoir kɛnɛ kan an lamɛnbaaw aw bisimila kunnafoni di siraw y'a jira k'a fɔ min ye diɲɛ seleke naani jɛkuluba min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ conseil de sécurité olu ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen wulikajɔ kɛ ka se anw fɛ Bamakɔ yan a kow kɛra cogo di nakun tun ye mun ye kunnafoniw y'u da don a la k'a ɲɛfɔ an lamɛnbaaw ka kɛɲɛ ni Mali bɛ dakun min na bi Mali yɛrɛ den dɔ bɛ yen ale ye baarakɛla kɔrɔ ye a bɛ sɛgɛnlafiɲɛbɔ la bi a ye sɛbɛnfura dɔw labɛn ka ɲɛsin jamana ɲɛmaaya bɛ maa min bolo bi n'o ye colonel Asimi Goyita ye a fɛla ye mun ni mun ye kunnafoni sɛbɛnw y'u da don a la k'a ɲɛfɔ an lamɛnbaaw bɛrɛbɛrɛtɔn min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ URD olu ka san kɔnɔ u bɛ jɛrɛba dɔw kɛ u bɛ fɛn min wele faransikan na ko conférence nationale o conférence nationale la URD tɔn dɔw bɛ bɔ jamana fan caman fɛ ka na dɔgɔkun tɛmɛnen na kɛnɛ sigira palais de la culture Amadou Hampâté Bâ la o seraw na da aw tulo kan Devoir kɛnɛ kɔnɔ bi inshallah albaw nin de ye bi Devoiru fanba ye ni mina labɛn ka lase aw ma a denkɛ ni aw badenkɛ Ibrahim Jawara nɛgɛ kɛrɛfɛ o bɛ Amza Sidi de bolo aw bisimila an lamɛnbaaw aw bisimila ka kɛɲɛ ni diɲɛ seleke naani tɔnba olu bɛ jɛrɛ minnu kɛ kalo wɔɔrɔ a yɛrɛ k'a fɔ u ka kulu kɛrɛnkɛrɛnnen kɔni wulila ka na an faso Mali la kumaɲɔgɔnya kɔni nana kɛ ni ma kɔfɛlen ninnu ni an ka fanga ɲɛmaaw fɛ ka kɛ ni olu yɛrɛ ka balolɛ sira ye n'o ye mission des Nations Unies au Mali u ye perepelatigɛw di ka yira k'a fɔ min ye dɔgɔkun tɛmɛnen yɛrɛ ye maa kɛnkɛrɛnlenw kɔni bɔra ka na anw fɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna na yan min ye kɛnɛya ambassadeur min bɛ n'u b'a wele k'a fɔ Martin Kimani ale tun bɛ délégation in na Niger fana o maa tun bɛ délégation na n'o ye Abdou Abari ye Faransi fana maa tun bɛ a délégation na n'o ye Nicolas Rivière ye u sera anw fɛ Bamakɔ yan u nana bisimila ni an ka minisiri min bɛ yen ni ale sigilen bɛ ka ɲɛsin Mali ani jamana wɛrɛ cɛ koɲa ɲɛnabɔw ma n'o ye Abdoulaye Diop ye ani min ye Nations Unies yɛrɛ u ka maa kɛrɛnkɛrɛnlen min bɛ an fɛ yan nɔ ni o ye El Gassime Wani ye ale fana tun bɛ kɛnɛ kɔnɔ ka ni maa kofɔlen ninnu bisimila ka fara Nations Unies a ka cakɛbɔda so minnu bɛ yan olu baarakɛlaw caman taara a kɛnɛ kɔnɔ bisimila yɛrɛ an ka pankuru gɛnɛ kan kunnafoni nasiraw o ye a yira k'a fɔ min ye nin taama in ye a donna fɛn kɔnɔ fɛn min ni diɲɛ selikɛnani tɔnba bilama u kɔni kamana gannen don u jɔrɔlen don bi Mali yɛrɛ ka ɲɛnamaya bɛ ka taa sira min fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la min ye fanganatɛmɛ fanga yɛrɛ ye a yɛrɛ la k'a fɔ o kɔni kɛn bɛ bi ko gɛlɛnba de ye diɲɛ yɛrɛ kɔnɔ kunnafoni di sɛbɛn a y'a yira k'a fɔ laɲini min bɛ bi diɲɛ seleke naani tɔnba la o de ye k'a fɔ Mali fanga ɲɛmaaw u ka se ka baaraw bɛɛ lajɛlen sigi sen kan min ye kalataw ye olu ka se ka labɛn ka se ka fanga yɛrɛ di jamana kɔnɔdenw ma minnu ni a ka kan minnu bɛ wele k'a fɔ ko civil kunnafoni sɛbɛn ka lakalila a ko o baara ninnu o ma kɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na maaw kɔ maa minnu ni olu tun ye marifa ta jamana yɛrɛ juguya la n'u bɛ a wele k'a fɔ ko les signataires de l'accord pour la paix et la réconciliation au Mali olu fana bisimilala ka se ka olu fana dalakaw lamɛn u fɛla ye mun ye jamana ko la ka fara an ka jamana yɛrɛ kɔnɔden minnu bɛ yen n'u bɛ wele k'a fɔ société civile olu fana ka hakilinaw nana lamɛn ni maa kofɔlen ninnu fɛ kunnafoni sɛbɛn ka lakalila min ye diɲɛ seleke naani tɔnba min bɛ yen ni ale bɛ an fɛ yan nɔ ale kɔni ye a yira k'a fɔ u ka nin taama in a bɛ bila minɛn kɔnɔ minɛn min ni laɲini de kelen don Mali faamaw fɛ wulikajɔ bɛɛ lajɛlen ka kɛ waati minnu fɔra k'a fɔ ko fanganatɛmɛ fanga kundama kana tɛmɛ o kan o waati ka se ka labato wa waati min fɔra fana ko kalataw olu baaraw ka se ka kɛ o waatiw fana ka se ka labato cogoya bɛɛ lajɛlen na wa u ka wulikajɔ a nakun ye dɔ min fana ye o de ye k'a fɔ diɲɛ bɛ ka ɲɛsin fɛn min ma bi n'o ye u bɛ fɛn min wele faransikan na ko changement climatique au Sahel u nana ka se ka hakili jagabaw fana kɛ o baaraw ninnu kan ka don cogoya minnu na ka se ka olu baaraw sigi sen kan o kɔfɛ
min ye bi jatigɛ wale tigilamɔgɔ minnu bɛ cɛncɛnfuga jamanaw kɔnɔna na ni u ka wulikajɔw bɛnnen bɛ bi ka se ka maaw bɔnɛ u ni na hakilijagabɔ kɛra olu fana kan dɛmɛw bɛ se ka kɛ cogo di hakililaw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan cogo di cogoya jumɛn na ninnu ma kɔfɛrew daga bɛ se ka bɔ maaw yɛrɛ senkɔrɔla la kunnafoni an y'a sɔrɔ bɔlɔlɔ kɔnɔsira min fɛ o ye Nations Unies yɛrɛ ka bɔlɔlɔ sanfɛ sira ye an lamɛnbaaw ka kɛɲɛ ni nin wulikajɔw ye a yirala k'a fɔ u ni marabolo ɲɛmaa n'o ye dɔgɔtɔrɔ Sokɛli Kokala Mayiga ye olu ye ɲɔgɔn ye kumaw kɔni sɛmana jɛkulu minnu b'u yɛrɛ sɔrɔ Nations Unies yɛrɛ kɔnɔna na Conseil de sécurité olu ka kulu kɔnɔ o ambassadeurs olu caman tun bɛ yen nɔ kumaw kɔni sɛmasamana u ni dɔgɔtɔrɔ Sokɛli Kokala Mayiga cɛ Sokɛli Kokala Mayiga a y'i da don kɔrɔfɔw la a y'a jira k'a fɔ min ye Mali yɛrɛ ye a yirala k'a fɔ gɛlɛyaw caman tun bɛ Mali kɔnɔna na gɛlɛyaw o nana wuli fɛn na jamana kɔnɔdenw de ka wulikajɔ nana ka na fanga tɛmɛnen daga bɔ maaw da la nka a baaraw n'u nana cɛ ni finitigilakaw olu ka wulikajɔ ye kunnafoni sɛbɛn a y'a jira k'a fɔ Sokɛli kɔni a ko waati de sera sa nin baara ninnu tun nun ka don sabu Mali ka kunkilennaw tun bɛ ka taa sira minnu fɛ o de ye k'a fɔ yurugu ni ŋanamu ni yuruya olu tun kɛra disi gosi fɛn ye olu tun bɛ ka yakubaya an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na nka n'i ye jateminɛ kɛ maa minnu ye wulikajɔ kɛ ka ɲɛsin fangakɔrɔ tɛmɛnenw ma olu fana dalakan de tun ye tilennenya a ka se ka sabati ɲanginibaliya olu ka se ka sabati min ye yurugu ye yuruya olu ka se ka bɔ jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni ne tun ye u dalakan ye wa ale yɛrɛ Sokɛli Kokala Mayiga fɛ o baaraw bɛ ka daminɛ bi a baaraw nun donna maa caman bɛ yen bi olu bɛ k'a dɔn k'a fɔ ko kiri bɛ ka wuli a deliko la o hukumu kɔnɔ sigikafɔ o kɔni bɛ senna bi malidenw bɛna fara ɲɔgɔn kan Mali fantan a 4 bɛɛ lajɛlen na ni olu bɛnna fɛn min kan o bɛnkan de bɛna kɛ Mali yɛrɛ ka ɲɛnamaya yɛrɛ taabolo ye kunnafoni an ye nin sɔrɔ min ye prémature yɛrɛ ale ka bɔlɔlɔ yɛrɛ sira sanfɛ an lamɛnbaaw ka kɛ ni nin wulikajɔ in ye Conseil de sécurité maaw fɛ an yɛrɛ ye ɲininkali kɛ jamana kɔnɔden dɔw la olu ka hakilina ye mun ye nin wulikajɔ in na min ye Adama Ben Jara ye an ye ale ɲininka ale ye mun faamuya nin na yala Mali kan ka mun de kɛ bi an bɛ waati min na i ko sisan min sɔrɔla Adama Ben Jara da an ka jɛ ka dɔn lamɛn o la. Voilà, Mali kan ka min kɛ dɔrɔn an furadama an y'o de laɲini kɛ an ka jɔ an yɛrɛ ye faso ye quoi n'an bɛnna min kan an k'o lase diɲɛ ma diɲɛ ka tugu an kɔ o la ni minnu sɔnn'o ma ni minnu ma sɔn o ma sira dayɛlɛlen nka ka bɔ i baara kɛ de bɛna cogo Mali kan ayi o kɔni anw ye organisation souverainiste ye anw bɛ dayɛrɛ la anw keleyalenba don an ka dayɛrɛ la an t'o tɛrɛmɛ an ni mɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ ni gɛlɛya nana États-Unis Américains b'a ɲɛnabɔ cogo min ni gɛlɛya nana Russie la Russiw b'a ɲɛnabɔ cogo min ni gɛlɛya nana Français b'a ɲɛnabɔ cogo min anw bɛ fɛ ni gɛlɛya nana Mali kɔnɔ Maliyɛnw k'a ɲɛnabɔ ten a bɛ fɔ ko jala ka bon jala ye mais jala man kunna jala ye dɛ donc o de kama ni olu jɔyɔrɔ lajɛ bi ani se min b'u ye bi yala an bɛ se k'an yɛrɛ ta olu ma wa voilà i bɛ bɔ yɔrɔ dɔ de la ka taa yɔrɔ dɔ la o jɔyɔrɔ min bɛ Faransi bolo bi a sɔrɔla cogo di ko Anglais kɛlen ka Américains coloniser olu taara ka taa Américains dɛmɛ ka bɔ jɔnya juru kɔnɔ Américains fana gagné deuxième guerre mondiale la olu ye Faransi tigɛ minɛ ka veto d'u ma k'u kɛ membre permanent des Nations Unies na o dɔrɔn de don donc u ye kɛlɛ dɔ de kɛ pour que ka bɔ lihaliya dɔ kɔnɔ ka taa lihaliya dɔ kɔnɔ anw yɛrɛ taara Faransi bɔ bolo la Allemand bolo donc ni i binna ye tiɲɛ ye nka o kɔrɔ tɛ ko i k'i yɛrɛ to i ka fofo dɛ donc an kana sɔn o de ma an ka ɲi ka jɔ de an ka faso ye que gɛlɛya min b'an kan gɛlɛya solution tɛna bɔ kɔfɛ fo an ka sɔn o de ma an yɛrɛ k'a miiri an bɛ fɛ an ni jɔnniw ka tigɛ di ɲɔgɔn ma kɛ an ka se k'o baaraw bila sen kan mais u nana n'i ye Nations Unies ka mission ka kuma lajɛ kosɛbɛ nuance dɔ b'a kɔnɔ parce que quand ils disent ka fanga la segin civiliw bolo le plus tôt possible donc n'i y'o ta k'o lajɛ plus tôt bɛ yen possible bɛ yen parce que une phrase commence par une lettre majuscule et se termine par un point donc mɔgɔw ye yɔrɔ min ta yɔrɔ ka fanga la segin civiliw ma mais en toute sincérité u ka émissaire ko le plus tôt possible donc le plus tôt possible o ye mun ye anw bɛ possible plus tôt possible kɛ mun ye fɔlɔ puisque le premier élément de souveraineté dans un pays c'est les élections
donc faut i ka derrière la folo parce que président me bo de kono institution bébé bo pratiquement élection de kono donc il sait qu'à élection négligée dans un pays qui perd 80% de son territoire kɛmɛ sara la 80 tɛ jamana min bolo donc n'i y'o o kalata baara boloda an dun y'a ye Faransi taara ka taga mandat laban min ɲini MINUSMA ye ka na Mali kɔnɔ puisque Faransi de ye MINUSMA leader ye Faransi ministre des affaires étrangères de bɛ taa kuma mois de juin ka MINUSMA ka mandat fɛnɛ contenu di a ma olu mana min proposer Zaïre Le Drian o de bɛ boli anw ka jamana ka tout ça doit s'arrêter o de y'a to o ye point fila bɛ essentiellement o y'o ɲini k'o don 2021-2022 kɔnɔ juin 2021 juin 2022 o ye jumɛn ye fɔlɔ ko ka application intégrale ko k'o kɛ ni san kelen kɔnɔ ko MINUSMA k'i jija k'o baara kɛ o ye Mali farali ko ye filanan ko ka tila ko ka MINUSMA ka participation active dans le processus électoral comme en Côte d'Ivoire une sorte de certification internationale donc notre scrutin les résultats seront soumis à une sorte de certification internationale, c'est-à-dire à l'anga jamana nyemoko tuka antato e der la dume talige gumbelebele ba sabade ka souveraineté politique, souveraineté économique, souveraineté militaire. Donc bi on me ko de nyini ka sekana anga jamana la pour anga jochuka mina. Donc wakati kelena MINUSMA avion ka pani anga irnu ye guno soni jabi ye kalata jabi nunu na ni miye go ni jabi de sorla nyono marala ni jabi de sorla kidal marala e net se ka bawo parce que ante olu be ta ko barabla se ga o keme sarala ni taraka to o jabi di oluma seke candidat min kadi France o de be passer c'est pourquoi ou ka kuma be aizo minejo parce qu'ils sont sûrs a eta élection a eta anga ta là-bas eboli na kera ni condition na Oluka Joker minele moubolo quoi. Donc nous disons que tous les chapitres ont été utilisés. Maintenant il reste un seul chapitre, c'est le chapitre de l'intelligence. Antna bio jangono moko sitena maldo ndigini fura mo wale tuko tanga bana fura ke quoi. C'est pourquoi basiki kono ameka ko inaje. Ode ato anye wele da Mali dem beyoroni juma inata ina le 29 octobre à 14h. Minga bo M5 RFP anga bo parce que M5 RFP que première mi-temps et Mohamed Balontano deuxième mi-temps ka gelen première mi-temps quoi et Allah benendo alni prolongation be séance de tir but be yala quoi première mi-temps ibe ka départ deuxième mi-temps en France ka départ pour que Mali ka der la be sabati chogamina et Mali donc ka se ka jodda meni dina kono donc o de ato ame bo jumado ko ira diela ko ira CEDEAO la ko ira ali Mali kono ya munu me ka kule nu magote Mali de na magote Mali la ko angata me boku ni la nyine mi ka conseil la nyese nya priorité te malien fagali ka joy priorité mu zoro wa mano luka fanga soro bo wa mani yera ku mo olube anjole soro ni donc ane ngakuma la ba mi e kambaro donc a wele bla Mali de bema vendredi le 29 octobre à 14h Mali fambe anga bo ka ke mo million chama e bolon furaje fait pour que Mali se ka jocho ga mina dame kono de ba mulo ka befo merci alabaw ni kɔfɛ an ye kuma dakurunya fila ɲininkali kɛ Clément fana na sabu ale fana ye maa ye maa min n'a ka wulikajɔ fanga ka bɔ Mali yɛrɛ kɔnɔ kosɛbɛ min ye Conseil de sécurité maaw olu ka nin wulikajɔ in kana ɲɛsin an ka faso ma ale y'a bila minɛn jumɛn de kɔnɔna na min sɔrɔla Clément da an ka jɛ k'o fana lamɛn. Moi je pense que en tout cas rapport de force c'est-à-dire que Bibina k'a fɔ k'an bɛ kɛlɛ kɛ bɛɛ fɛ et ce n'est pas la peine kɔrɔta la quoi kɔrɔta la parce que à laban kɔlɔlɔ bɛ se anw de ma mais kɔlɔlɔ tɛ se Mali faamaw a se Malidenw de ma je pense pas que Sénégalais min bɛ a ka foro kɔnɔ sisan n'a bɛ k'a kɔrɔ tigɛ ale ka sira foyi tɛ Conseil de sécurité la ale t'a dɔn yɛrɛ fɛn min don ale t'a dɔn n'u nana fɛn min kɛra donc fanga mi olu fɛnɛ mécanicien kɛ min bɛ a ka garage kɔnɔ ale t'a dɔn yɛrɛ ni k'ale ma ko Conseil de ale t'a dɔn fɛn min don donc je pense qu'à un moment fanga mi duguma mɔgɔw fɛnɛ na k'a dɔn k'a fɔ an bɛ décision minnu ta i b'a sɔrɔ Mali faama kelen-kelen na fɛn fɛn bɛ bi fanga la hali n'a kɛra million kɛmɛ fila o bɛ sɔrɔ a tigi bolo mais Sénégalais kɔɔri sɛnɛ na n'i ko sisan ko Mali frontière dasura ou bien n'i ko sanction sugu dɔ tara Mali kan tɔɔrɔ bɛ s'ale ma mais ale ka da foyi tɛ nin ko si la an ka miiri olu fɛn mais faut en même temps que Maliens ka fara ɲɔgɔn kan ça c'est une obligation bi an bɛɛ ka fara ɲɔgɔn kan mais c'est là tuguni a kun tɛ k'i bɛ karisa fɛ i tɛ karisa fɛ mais an bɛ ka taa niveau dɔ la an bɛ ka se yɔrɔ dɔ la on est obligé aujourd'hui ka an bolo di ɲɔgɔn ma pour que ka yira communauté internationale fɔ an bɛnnen don fɛn kelen kan o fɛn kelen jumɛn Jawara ni mɔgɔ min ko bi k'i tɛ dɔ fara transition kan franchement ce n'est même pas ko fanga ka di yɛrɛ c'est que i tɛ Mali yɛrɛ de fɛ i tɛ Mali fɛ pourquoi parce que ne tɛ se ka dɔn intellectuellement n'i kalanna moi j'ai passé 35 ans d'études i kalanna san
on ta sa fo san bisman ko ka kila ka ni sigi tuguni ka fɔ ko fɛn min ni ɲɛbala ni y'a jate bolo ɲɛbala k'i tɛ sɔn ka tiɲɛ fɔ fana si natalen don fɛn la ou bien natalen mi yɛrɛ ta la bi ma dɔ fara transition an bɛ sigi an kɔ de an ye fɛn fɛn k'an b'a bɛɛ bila zero a bɛ komi i ka tile ka sɛnɛ kɛ ka waa bɔ ka tila ka na dɔrɔn ka na bin ta k'a da bɛɛ sanfɛ ko bin ka fɛn tuguni pour que ye nin kɛlɛ bɛ kɛ an ye bɛ ka kɛlɛ mun de la an ye bɛ ka kɛlɛ ko jamana maracogo ma ɲi lakanabaliya bɛ fɛn bɛɛ ne ma fɔ ko lakanabaliya ko ɲɛnabɔra dɛ a tɔ juguyara est ce que a tɛ bɛn bi an ka miiri k'a fɔ an bɛ se ka wagati kunkurunin dɔ d'a ma min b'a ko ɲɛnabɔ ne ma fɔ ko u ka to fanga la transition ka to fanga la fo ka lakanabaliya banɛ parce que o fana tɛ se ka kɛ mɔgɔ t'a ban kuma dɔn bon si sigi bi logiquement intellectuellement k'i b'a fɔ ko l'insécurité bɛ ban mais ni sa hakɛ la bon n'i y'o kɔnɔ kɔrɔ i b'a fɔ ka to fanga la fo ka taa sa ou bien ka to fanga la fo kalo kura i b'a sɔrɔ kalo fila ta bɛ ban mais i b'a sɔrɔ yanni san mugan cɛ a tɛ ban mais est ce que an tɛ se k'an sigi bi an yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ un consensus politique patriotique national ka fɔ Jawara Clément Assimi Goïta Choguel bon an k'an sigi bi an k'a lajɛ ni ko a bɛ dilan cogo di et je ne crois pas que o réponse bɛ sɔrɔ assise la parce que ne bɛ n ta bɛɛ fɔ dɛ ne bɛ n ka tiɲɛ fɔ je ne crois pas que a réponse bɛ bɔ assise la parce que ne ni n kɔrɔkɛ yɛrɛ ka kɛlɛ dɔ sɔrɔla ni calcul ninnu de fɛ ka bɔ n'a calcul ninnu ye et moi je pense que solution wɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ a la min tɛ k'a fɔ ko assise kɛra k'an bɔra ko assise u ka dɔ fara transition kan oui diyagoya dɔ ka fara transition kan et moi je fais partie de ceux qui pensent que mɔgɔ fɔlɔ min y'a fɔ Mali kɔnɔ k'a sɔrɔ hali Choguel ma kɛ premier ministre ko dɔ ka fara assise transition kan ne b'o la Banda bɛ se k'o seereya Assimi Goïta bɛ se k'o seereya ne yɛrɛ wulila ka se u ma ka taa fɔ a ye dɔ fara transition kan a y'a fɔ Maliens ye kabini sisan et sini sɔgɔma an bɛ segin a kan dɔ ka fara kan a bɛ fara kan cogo di jɔn de bɛ fara kan hakɛ jumɛn bɛ fara kan Assise se ka o baara kɛ k'o ban fo n'a sɔrɔ Assise sigikun dɔrɔn o ye ça c'est un autre problème politique qui va venir une autre crise politique alors qu'an b'a dɔn communauté internationale bɛ k'an bɛlɛn cogo di mais Maliens k'a dɔn n'an bɛnna min kan an ka sɔn kuma dɔ la k'an dusu bila kɛrɛfɛ ka kɛrɛkɛ bere bila kɛrɛfɛ walasa an ka Mali sauver kɔfɛ an bɛ bere ta ɲɔgɔn kama ne bolo y'a solution ye an kana sɔn fiyewu karisa ye faama ye karisa bɛ na ou bien a bɛ bi la bi ne ka hɛrɛ b'a la bi an ka nin bɛɛ to ye an ka tiɲɛ lajɛ sabu Ala tɔgɔ tiɲɛ tiɲɛ de fɔ ɲɛ lamɛnbaaw kɔrɔfɔ minnu fɔra an b'a jigiya k'a fɔ aw ye faamuyaw sɔrɔ a la kunnafoni sɛbɛn info matin y'a jira k'a fɔ min ye Fakoli Doumbia ye ale ye maa ye maa min ni a tun bɛ jamana cakɛbondasow la a ye baaraw caman kɛ a bɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la an bɛ waati min na i ko sisan a ye sɛbɛnfura dɔw kɔni labɛn ka ɲɛsin an ka jamana faamaw ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la min bɛ jamana ɲɛmaaya yɛrɛ la bi n'o ye colonel Assimi Goïta ye a ye a jira la k'a fɔ ale kɔni bɛna nin sɛbɛnfura kɔni ɲɛsin a ma min ye k'a fɔ jamana ka ɲɛmana bɛ ka taa taasira minnu fɛ ale yɛrɛ kamana gannen don a jɔrɔlen don o de ye k'a fɔ min ye jɛkulu minnu bɛ diɲɛ kɔnɔ bi n'u b'a wele faransikan na ko société privée paramilitaire russe Wagner olu naliko an faso Mali yɛrɛ kɔnɔna na nin kɔni ye fɛn ye bi ale ka jɔrɔna ko don a ko Mali bɛ ka taa sira min fɛ nin ye Mali ka ɲɛnamaya la ko gɛlɛnbaw de ye sabu Mali tɛ se k'i kɔ don cogoya si la diɲɛ maaw ma an bɛ waati min na i ko sisan ni Mali ye laɲini de kɛ k'a fɔ k'a b'i kɔ don diɲɛ bɛɛ lajɛlen ma o fana ye gɛlɛya faratɔ ye gɛlɛya kan min ye Fakoli Doumbia ye a ka kɔrɔfɔw la a ko ale kɔni bɛ cikan damadɔnin kɔni ta ka ɲɛsin Assimi Goïta ma Mali ye jamana ba don wa hali bi ni Malidenw y'u cɛsiri o jamanabaya a bɛ se ka sabati a bɛ se ka to a cogoyaw fana na kunnafoni sɛbɛn info matin a ko nin maa kɔfilen a ko waati bɛ ka na Mali kɔnɔ bi waati min ni cogoya foyi t'a la fo an ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka hakilinaw di ɲɔgɔn ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan cogo jumɛn na Mali bɛ se ka nin waati ninnu latɛmɛ wa kɛrɛnkɛrɛnnenya la an dɛmɛbaa jɛkulu minnu bɛ yen n'u b'a wele faransikan na ko partenaires a kana kɛ fɛn ye komi an bɛna an kɔ don olu la k'u kɛ i n'a fɔ ni olu tɛ yen foyi ma tiɲɛ an ka ɲɛnamaya yɛrɛ kɔnɔna na o ye filiba ye an k'an bolo di bɛɛ ma an ka se ka baara kɛ ni ɲɔgɔn ye sabu Mali bɛ gɛlɛya min kɔnɔ bi n'o o ye lakanabaliya yɛrɛ ye o gɛlɛya a ka gɛlɛn bi Mali ka se ka a kɛ a kelen na f'a ka wulikajɔw de kɛ ka se ka baaraɲɔgɔnyaw kɛ ani maaw ni ɲɔgɔn cɛ la nka a ko a bɛ min fɔ Assimi Goïta ye min ye an ka kɛlɛkɛcɛw ye tiɲɛ don cɛ gɛlɛnw don wa u labɛnnen don fana ka se ka kɛlɛ yɛrɛ kɛ a kana sɔn cogoya si la k'a fɔ min ye Mali ka lakanako k'o di maa wɛrɛw ma o ye fɛn ye fɛn min ni o ma ɲi jamana yɛrɛ ma cogoya si la an dɛmɛbaa jɛkulu minnu bɛ yen a y'i da don olu ka kuma tɛmɛnenw na a ko u dayɛlɛ u da jigi u b'a fɔ k'a fɔ olu kɔni nana Mali dɛmɛ mais
Mali yɛrɛ de bɛ ɲɛmaya ta a ka kɛlɛ ninnu na o dun ye tiɲɛ de ye fasi waati de sera sa fanga ɲɛmaa bɛ minnu bolo bi u ka wulikajɔw bɛɛ lajɛlen kɛ ka se ka minɛnw di an ka kɛlɛkɛcɛw ma ka se k'u galabu k'u yakubaya ka se k'u galabu lawuli u bɛ se ka jɔ jamana yɛrɛ kɔrɔ cogo di jamana yɛrɛ kelenya a n'a basigi bɛ se ka sabati cogo di a ko nin kan ka kɛ Mali ɲɛmaaw ka baara de an bɛ waati min na i ko sisan wa u bɛ ka baara minnu ta waati sera Asimi Goita k'i jɔ a jɔyɔrɔ la u bɛ fɛn min wele k'a fɔ responsabilité historique sabu donna nataw la dɔfɔ bɛ na a tɔgɔ fɔ olu bɛ k'u ɲɛsin baara minnu ma bi a baaraw a ka gɛlɛn k'a fɔ k'olu ka se k'a kɛ u ka fɛn bɛɛ lajɛlen kɛ u seko ye min kɛ u ka se k'olu labɛn Mali yɛrɛ kɔnɔ ka se ka kalataw kɛ maa min bɛ yen ni o nana jamana kɔnɔdenw ka sugandili yɛrɛ senfɛ u ka se ka baaraw bɛɛ lajɛlen ninnu don a ka baara yɛrɛ kɔnɔna na o de ye fɛn ye fɛn min ni o bɛ se ka kɛ ɲɛta ye jamana ma mais olu bɛ ka taa tasira min fɛ ka fanga kɛ i n'a fɔ ko olu bɛna se ka nin baara bɛɛ lajɛlen kɛ o ye gɛlɛyaba ye bi an bɛ waati min na i ko sisan kunnafoni sɛbɛn ka lakali la a ye a yira k'a fɔ gɛlɛyaba min bɛ an ka jamana kɔnɔ ni o ye lakanabaliya ye o gɛlɛya a ma se maa ka ɲɔgɔn yɛrɛ ɲininka a la waati sera Mali faamaw u ka fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka se ka baaraɲɔgɔnyaw k'u juru janya hali n'a sɔrɔla k'a fɔ waati tɛmɛnenw na an teri jɛkulu dɔw tun bɛ yen an olu tun ka baaraɲɔgɔnyaw kun sumayara ka olu fara ɲɔgɔn kan nka a kana kɛ k'a fɔ maaw de ka wuli ka bɔ u ka dugu la ko an ka kɛlɛ bɛɛ lajɛlen to olu bolo o tɛ kodɔn baara ye o bɛ se ka kɛ gɛlɛyaba ye don n'a nataw la sabu lakana maa yɛrɛ de kan k'i jɔ i ka lakana kunyɔrɔ nali yɛrɛ kunfɔlɔw la n'a yirala k'a fɔ Mali kɛlɛkɛcɛw de bɛ Mali ka lakana a ran fɔlɔw la n'a sɔrɔla k'a fɔ minnu nana an dɛmɛ olu bɛ se ka min ye minɛnw ye min ye kunnafoni nasiraw ye olu bɛ se k'o dɛmɛ don anw ma o kɔni tɛ baasi ye nka ale kɔni bɛ min fɔ ka da nin bɛɛ lajɛlen kan o de ye k'a fɔ waati sera sa Mali kanudenw cɛ ani musow bɛɛ lajɛlen ka fara ɲɔgɔn kan u ka se ka hakili ɲumanw di Mali ka se ka bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔ a y'i da don min ye jamana kuntigi kɔrɔ minnu tun bɛ yen waati tɛmɛnenw na ni o ye Bokassa ye ni o ye Modibo Keyitaw ye ni ye olu wele bi ka na Mali yɛrɛ ka ɲɛnamaya yira olu la tuma dɔ la u b'u yɛrɛ ɲininka yala olu taara ka Mali min to anw bolo nin de don wa gɛlɛyaw kɔni bɛ yen tiɲɛ don nka waati sera an ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka Mali bɔ gɛlɛya kɔnɔ kunnafoni an y'a sɔrɔ sɛbɛn min kɔnɔ u k'a ma ko info matin an lamɛnbaaw ka kɛɲɛ ni politiki nasiraw ye an bɛ hakɛto ɲini kɛ lamɛnbaaw fɛ ka kɛɲɛ ni politiki nasira ye min ye bɛrɛbɛrɛtɔ min bɛ yen n'u b'a wele k'a fɔ URD olu ka sigi kɛrɛnkɛrɛnlen tun bɛ dɔgɔkun tɛmɛnen na sigi in kuma cayara kabini waati jan parti kɔnɔdenw ka kɔrɔfɔw cayara a la kosɛbɛ o hukumu kɔnɔ sigi yɛrɛ daminɛ waati ni o kɛra sɔgɔmada fɛ maaw kun funtɛnilen don kosɛbɛ nka mɔgɔw sigilen kɔ ɲɛmaa bɛ min bolo bi n'o ye professeur Saliku Sanogo ye ale ye kɔrɔfɔw ta ka kunnafoni di parti kɔnɔdenw ma min ye hakilisigi kumaw ye min ale yɛrɛ ka adamadenya kɛcogo ye a bɛ se ka kɛ tuma dɔw la ale ka ɲɛmaya kɔnɔ baara dɔw kɛra a fɛ maa caman b'a faamu nka adamadenya kɔni tɛ se ka dafa cogoya si la kuma caman kɔni bɔra Saliku Sanogo da kɔnɔ o discours kɔfɛ sa an y'an madon min ye URD tɔnden dɔw la ka se ka u ɲininka o dɔ ye communiste maire kɔrɔ ye n'o ye Alu Kulubali ye ka ɲininkali dɔw sɛmɛ a la min ye URD ni sigi maa joli ni joli de bɛ ka a ɲɛmaya ɲini n'o o ye URD ka cɛbɔya ye min sɔrɔla Alu Kulubali da kɔnɔ an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn o la. Alu Kulubali ne tun ye maire ye communiste la ne ye bureau national URD aw ka ni conférence nationale a kumaw cayara kosɛbɛ dugudugumakow caman fɔra a la bi e yɛrɛ ye mun faamuya baaraw la. Ne ye mun faamuya baara la c'est que a bɛ n'a fɔ ni ye na tobi f'i ka najini k'a la walima f'i ka kɔgɔ kan ayiwa politiki fana na ni politiki place ɲini sera n'o kɛra k'a sɔrɔ mankan ma kɛ pewu ayiwa kuma n'a ma ja donc mankan o ye politiki na a nana fɛn de ayiwa mankan bɛ caya effectivement mankan cayara parce que parti kɔnɔ bɛɛ bɛ jɔyɔrɔ ɲini de la ayiwa mais URD ye parti ba ye a ma kalandenw ka ca a ma hakilimaw ka ca maakɔrɔbaw bɔnna minnu ye ko caman kɛra minnu ɲɛna
donc ne dalema la k'a fɔ ko in tɛ tiɲɛ ka olu to an cɛ la i y'a ye bi an bɛ conférence nationale la bɛɛ bɛ kɛnɛ kan yan URD makuluman bɛɛ bɛ kɛnɛ kan yan bi o kɔrɔ ye ko an y'a faamuya k'a fɔ ko c'est vrai mankan ye politique dɔ ye mais ayiwa mankan mana kɛ cogo cogo tagalen ɲɛfɛ an y'a faamu k'a fɔ ko waati sera an k'an bolo di ɲɔgɔn ma an bɛɛ ka bɛn kelen kan an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ o de kama an bɛɛ faralen bɛ ɲɔgɔn kan yan palais de la culture la. I ko ni n'a tobi n'i ma machine k'a la n'a tɛ ja aw ka ɲɛma sugandili kɔrɔw la ka Sumayila So balo la kun tɛ kɛ tan dɛ o tuma o n'a tun man di yan. Oui o n'a tun ka di mais o ni bi ta tɛ kelen ye parce que o waati Sumayila tun ye candidat naturel ye hali a ka di mɔgɔ min ka place ɲini ka Sumayila to yen bɛɛ b'a to ale bolo mais Sumayila talen a bɛ mɔgɔ caman ɲɛna k'olu de ni place ka kan donc ça c'est o fana o tɛ baasi ye politique la maintenant mɔgɔ caman n'i kan bɔ an bɛ don min na comme bi candidature mun retenu na yɛrɛ o ye mɔgɔ 10 ɲɔgɔnna ye i y'a fɔ cogoya min na o ɲɔgɔnna ma deli ka kɛ URD kɔnɔ mais hali ka Sumayila to yan appel à candidature tun bɛ kɛ ayiwa dɔw b'a fɔ k'u ye candidat ye mais a mankan tun tɛ caya ka nin bɔ mais an bɛ don min na comme bi ayiwa an y'a faamuya i n'a fɔ n bɔra k'a fɔ cogoya min na k'a fɔ ko c'est vrai politique mankan ye a tala dɔ ye mais mankan man kan a lafara k'a ka mɔgɔninfinya cɛ ayiwa ka aw yɛrɛ ka bɔ ɲɔgɔn na. Baara in a kun kan ka kɛ waati jumɛn. Baara kun bɛ kɛ wula in na ni Ala sɔnna ma n'an donna sisan i n'a fɔ i bɔra ka président ka discours lamɛn sisan commission d'arbitrage mɔgɔw olu bɛna intervenir commission de contrôle mɔgɔw olu bɛna intervenir président des jeunes bɛna intervenir président des femmes bɛna intervenir ensuite alors délégués bɛ to salle kɔnɔ mɔgɔ tɔw bɛ taa so délégués bɛ to salle kɔnɔ alors olu bɛ répartir commission ni ɲɔgɔn cɛ pour que ka résolution dɔ ta o bɛ se ka ban ka bɛn ni 18 heures ye. Ko maa ta ɲɔgɔn bɛ ka ɲɛmaya ɲini bakuruba la i bɛ se ka jɔn ni jɔn tɔgɔ fɔ an ɲɛna. Mɔgɔ 10 don a lisi Bɛtɛnkɔrɔ mais i y'a fɔ cogoya min na a mɔgɔ fɔlɔman dɔ o ye maître Demba ye o ye Bubu Sise o ye Igor ye Adama Kulibali b'a la bon ayiwa Madu Jalo bɛ a la ayiwa lisi ka jan dɔɔni. Nka mɔgɔ kɔni tɛ ka min faamuya URD bɛ jɛkulu la jɛkulu mun kɛra sababu ye ka na ni M5 RFP ye olu ye wulikajɔ kɛ fanga min kama n'o ye Bubu Sise ka fanga ye bi hali o dugu ma jɛ Bubu Sise kelen ka na tuguni k'a bɛna ɲɛmaa ɲini ni URD tɔgɔ ye bi e yɛrɛ bɛ nin bila minɛ. Baara bɛɛ kɛla ni sariya de ye parti kɔnɔ a fɔra ko l'adhésion est libre c'est-à-dire que mɔgɔ mɔgɔ n'i b'a fɛ ka don parti la sariya tɛ mɔgɔ bolo ka i bali ka don donc o kama Bubu Sise a donna parti la o don cogoya la ayiwa an y'a kunbɛn alors mais candidature o fana ye a ka droit dɔ une fois que i ye parti membre ye i bɛ se ka kɛ candidat ye fana alors mais comme critère bilala sen kan baara bɛna k'o kan ni URD mɔgɔ yɛrɛ jɛnna n'a ye k'a fɔ ko Bubu Sise ka kɛ candidat ye ayiwa o fana ye politique talan dɔ ye. I bɛna kɛ farafaralen ni ɲɔgɔn cɛ sabu a kuma cayalen don. Bon a bɛ se ka kɛ URD tɛ ci. bon a kɔni mana kɛ cogo cogo URD tɛ ci a kɛra Bubu Sise o a kɛra mɔgɔ wɛrɛ ye o ne dalen ma la k'a fɔ URD kɔni a tɛ ci. Président discours kɛ e ye mun faamuya la dɔw ko passion caman sɔrɔla discours nin kɔnɔna na e yɛrɛ ka yeta ye mun y'a. non président kɔni ka discours ɲɛna kosɛbɛ parce que n y'a fɔ cogo min na kuma cayara mankanw cayara alors mɔgɔw dusu kasilen don parce que bɛɛ b'a fɛ a ka k'i ta ye alors donc n'o kɛra ko la i b'a ye gɛlɛya bɛ na président maakɔrɔba don maa kalannenba don donc a ka discours taara o sira de fɛ ka mɔgɔw wele u ka bolo da o dusu kan an ka baara in kɛ ni hakili ye an kana kɛ ni dusu ye donc ka wele kɛ ka jama fara ɲɔgɔn kan toujours an bɛ ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ président ka discours taara o sira fɛ président kɔni mɔgɔ min don an bɛ se k'a fo kosɛbɛ a ka hakilimaya la. monsieur le maire a kun ka d'an ye an ka ɲininkali dɔw k'i la parce que an ye ɲinan ma se k'i kuma laban. n ka kuma laban ka foli kɛ ka ɲɛsin URD tɔn bɛɛ lajɛlen ma ayiwa hakɛja maliden bɛɛ lajɛlen ma an ka jamana an k'an bolo di ɲɔgɔn ma halisa an ka don da kelen fɛ an ka bɔ da kelen fɛ an k'an ka jamana sauver. merci. Kunamana tiɲɛ di kunun dɔ don. An lamɛnbaaw nin tun ye commune 6 maire kɔrɔ min bɛ yen n'o ye Aliyu Kulubali ye ale kɔfɛ min ye URD yɛrɛ ɲɛmaa bɛ maa min bolo bi ni o ye professeur Saliku Sanogo ye an bɛna kɛ Jawara ye ni Ala sɔnna sigi wililen an y'a fana ɲininka ale ka hakilina ye mun ye bi URD ka ɲɛnamaya la min sɔrɔla ale da kɔnɔ an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn o la. URD danga fɔlɔ ye
bi aw bɛ conférence nationale kɛnɛ kan se ka mun fɔ discours nu fɔra nasarakan na bakuruba la bɛ se ka mun fɔ an lamɛnbaaw ye bamanankan. bakuruba ye a fɔ an ka sigi an ka kuma an ka parti bɛ taa taabolo min kan an k'o fɔ ɲɔgɔn ye an ye baara min kɛ ka se bi ma an k'o fɔ an bɛna min dɔgɔ da fana san conférence ka na k'o fɔ ka bɛn an ka bɛn ko kelen na bɛn de b'a to an bɛ se ka taa taabolo la. I ka kuma sinsila bɛn kan i bɛ se ka mun fɔ sabu komi i sɔminen bɛ fɛn dɔ la. bɛn yɔrɔ bɛ tuma la ka discours bi ka sɔrɔ ale ma ban a bɛ bɛn de fɔ la union o ye bɛn pour la démocratie et la donc depuis notre départ bɛn o de y'a to mɔgɔ caman de bɛ na parti kɔnɔ an bɔra yɔrɔ caman de kan an bɔra parti caman de la ka na n'an ma bɛn an ka parti tɛ se ka taa. cɛbɔ ye maa joli ye. cɛbɔ tɛ candidat la candidature olu ye mɔgɔ tan ye mama candidat ta fɔlɔ o mɔgɔ tan cɛ a y'a mɛn mɔgɔ ma ta fɔlɔ. caman kelen don a tɛna ta yan fana bi a tɛ ta yan. caman tun y'i jalaki ko i ka lahala i ka taabolo ka ɲɛsin parti ka ɲɛnamaya ma ko olu ma sɔn i ye kɔrɔfɔ ninnu mɛn wa jaabi. n y'a jaabi di fanga la n'i bɛ baara la fo n'i tɛ baara kɛ dɛ n'i bɛ baara la a bɛ diya dɔw ye a tɛ diya dɔw ye ne bɛ n ka baara kɛ an ka texte b'a sɔrɔ a ma diya dɔw ye b'a sɔrɔ a ka di dɔw fana. b'a yira k'a fɔ ko sigi kelen-kelen bɛ nalen ko assise nationale aw bɛna participer a la. n y'o fɔ an bɛ participer assise nationale la kɛ nous on est créateur du FSD an bɛ M5 la an bɛ transition dɛmɛ assise min filɛ an y'a ɲini depuis très longtemps organe unique an y'a ɲini depuis trop longtemps donc n'o nana kɛ fɛn ko o bɛna an wele ka taa an ka kuma fɛ an bɛ taa yan au plan national régional local an bɛ taa. fɛn nafa b'a la wa. nafa ba de b'a la. i n'a fɔ jumɛn. nafa min b'a la d'abord sigi ka kuma yɛrɛ o ye dan. caman man kɛ wa président. caman ne yɛrɛ dɔ kɛ o ne ye fɛngɛ kɛ le forum national sur l'éducation ne y'o kɛ. jamana bɛ se ka kɛ tile kelen ko yan ni fɔli kɛra an b'a fɛ min ni sen ni min fɔra o ka se k'a waleya o de ye laɲini assise nationale ka se ka kɛ fɔ mɔgɔ bɛɛ ka na ko dɔw bɛ yen an b'o kɛ o ni an ka taabolo bɛnnen tɛ an k'a lajɛ constitution na yɔrɔ dɔw bɛ yen an y'olu ta nazarala de kan na an bɛ an ka jamana mara cogoya jumɛn na sisan an ka dugu bɛ mara an ka village bɛ mara cogo di an k'o tigi k'o kuma k'o fɔ ɲɔgɔn ye. an fana ka taabolo ta min ni anw ka kan an kana to ka tɔw copier fana ne ye école karamɔgɔ ye école la f'an ka yɛlɛ an fana don école la yɔrɔ dɔ i bɛ taa sɔrɔ écoledenw bɛ yen u bɛ dugu kɔnɔ u tɛ foyi dɔn dugu yɛrɛ la u tɛ jiriw dɔn u tɛ kɔnɔ dɔn u tɛ foyi si dɔn n'olu kɔrɔlaw bɛ se ka kɛ mɔgɔ ye i bɛ kɛ mɔgɔ ye kɛ i bɛ se ka nin dɔn i bɛ nin dɔn u bɛ nin dɔn mɛ t'i ka jamana yɛrɛ de n'i dun ma se k'i ka jamana dɔn i tɛ se ka jamana bɔ nɔgɔ la. président i ko k'aw ye M5 sigibaa fɔlɔw ye aw ye kɛlɛ kɛ minnu kama n'a yirara k'a fɔ ko olu ma kelen dɔw ka segin bi k'u bɛna ɲɛmaya ɲini aw yɛrɛ ka kuli kɔnɔ o bɛ faamu cogo di. o tɛ politique ye wa c'est la politique. ma logique t'a politique la wa. logique b'a la kɛ a logique ye min ye bon n'i d'accord la tɛ fɛn na tu veux faire n'i b'a ka fanga ɲini i b'o ɲini kɛ n'i bɛ tɔn na o kɔrɔ tɛ k'a fɔ ko kudayi a bɛ hakilina bɛ kɛ kelen a bɛ se ka kɛ ko dɔ bɛ na se a b'a hakili jagabɔ ne hakilina ye dɔ ye e hakilina dɔ wɛrɛ ye mɛ an bɛ tɔn kelen na dɛ fɛn min ye an kana kuma ka ɲɔgɔn bugɔ ka taa n'an ka ko tɛ ɲɔgɔn ta la an ka tɔn n'i ye n'an kumana n'an ye mɔgɔ 10 ta n'an kumana ni mɔgɔ 8 bɛnna kan mɔgɔ 2 bɛ olu ma bɛn obligatoirement mɔgɔ 2 olu kan ka o de démocratie interne e y'a mɛn. ni cɛ bɔ ɲini tɛ sɔn ka kɛ gɛlɛya ye parti kɔnɔ bi a b'a kuma cayalen don dɛ. fɛn jumɛn bɛ diɲɛ kɔnɔ ni gɛlɛya t'a la ni gɛlɛya t'a la an b'an sigi an tɛ politique kɛ a bɛɛ bɛ gɛlɛya mɛ an b'an sigi de k'a lajɛ ko gɛlɛya an ka se ka solution sɔrɔ la cogoya min na a ma nɔgɔ mɛ an kan k'o de kɛ an ye san 18 de kɛ baara in na an selen sisan an bɛ yɛrɛkɛ yan ko an tɛ se wa n'an tun tɛ se an bɛ san 18 k'a la cogo di donc an de b'a ɲini k'a lajɛ an yɛrɛ cɛ ma an bɛ se ka bɛn mɔgɔ min kan min bɛ taa an ka couleur de kɔrɔ tigɛ k'a fɔ ko o tigi bɛ a kɛra a yɛrɛ de a b'a kɛ URD de. a y'a faamu voilà. sisan i ka kuma laban ye min ye ka dugawu kɛ an bɛ tɔnsigi min na bi ala y'a daminɛ cogo ɲɛ ala k'a kuncɛ cogo ɲɛ ni ɲini ka cogo na an ka bɛn kuma la yɛrɛ fɔ n'an ma bɛn an bɛ perdu mali fana bɛ perdu donc an k'o de faamu a ko gɛlɛyara cogo cogo an bɛ sigi ka fɔ kɛ ka bɛn ka ɲini bɛɛ fɛ bɛɛ k'i di an ka bɛn pour que an ka taa ɲɛ o filanan ye min ye mali an ka jamana an bɛ dugawu kɛ a ka ba sigi cogoya min an bɛ gɛlɛya min kɔnɔ o gɛlɛya ala ka se k'o ta ka bɔ an kunna an ye jamana ba ye an bɛ ɲini URD kɔnɔ cogoya min na pour que URD ka taa ɲɛ mali fana se ka taa ɲɛ ni bɛn tɛ mali kɔnɔ donc o bɛn an b'a ɲini ala fɛ k'o fana sabu merci. alabaw nin tun ye professeur Saliku Sanogo ye sigi tun kɛlen don k'a fɔ sɔgɔma a nun bɛ don min ye lansara waati ye sigi kunbɛ cɛ nka an kɔni tora ye fo 22h moins waati a kɛra samasamaliw ye maaw dusu kun futunen don kosɛbɛ o de kama an ye ɲininkaliw ɲini maaw fɛ u ma sɔn cogoya si la wulikajɔ senfɛ sa an nana bɛn min ye professeur Saliku kelen ma a ye dakurunya kelen dɔrɔn nin di an ma ka se ka o kɛ somɔgɔ sama ye sabu a banna pewu kuma ma nka Mamadu Awa Gasama wo maa o maa bɛ URD la k'i b'a dɔn ko maa lakodɔnnen don bɛɛ dusu tun futunen don maa si ma sɔn ka kuma di Saliku Sanogo ye min di dakurunya kelen na an ka jɛ k'o fana lamɛn. monsieur le président baaraw kun cɛra i bɛ se ka mun fɔ an lamɛnbaaw ye. an kɔni sɛgɛnna bi tile jara baaraw cayara an ye kuma caman fɔ ɲɔgɔn ye nka a laban n bɛ se ka fɔ an ye dɔ kɛ. a ye ɲɔgɔn faamu wa. an ye dɔ kɛ
kan jumɛn an ye dɔ kɛ min parti k'a kɛ kelen fɛn kɛra mun kan malidenw ye ngwaw ka na an labaw o kɔfɛ min ye madame Kulibali ye URD tɔnden wa yɛrɛ kɛra wasaden ye waati tɛmɛnenw na sigida duurunan la an ye ale fana ɲininka a fana tun dusu kasilen don kosɛbɛ sigi wulilen kɔ min sɔrɔla a da an k'o fana lamɛn. aw ka baaraw kun cɛla a bɛ se ka mun fɔ lamɛnbaaw ye bi. an ka bi réunion a ye conférence min kɛ bi an nana an hakili la k'a fɔ an bɛna fara ɲɔgɔn kan bɛɛ b'a dɔn ko problème bɛ parti kɔnɔ an ka sigi ka kuma an ka bɛn ko ka parti bɛ se ka wuli cogo min na k'an bolo di ɲɔgɔn ma mais conférence min kɛra bi a ma kɛ conférence cogo di parce que ni conférence bɛ kɛ conférence de bɛ fɛnw décider mais kaban an y'a daminɛ sɔgɔma fo wula Salifu kelen vice président ale de ye décision bɛɛ ta ni mɔgɔ ye fɛn fɛn fɔ a b'a bloqué a tɛ fɛnw bila au revoir a tɛ mɔgɔ ka kuma mɛn finalement ale min ka d'ale a kɛra o de ye donc problème an nana sigi ni problème ye an wulila ni problème ye fosi ma bɔ a la mais bi a ma ɲɛ i y'a ye salle kɔnɔ an ye tile bɛ ban kɛlɛ de la mɔgɔ dusu bɔlen tun don kosɛbɛ mɔgɔ dusu bɔra parce que ale tɛ mɔgɔ mɛn Salifu ko ale de ye président ye ni min ka d'ale de bɛ kɛ parti bɛna to o cogoya la wa ayiwa an bɛ ɲɔgɔn bolo sa o an bɛ dugawu kɛ an labaw ka kɛɲɛ ni sigikafɔ min bɛ ka nun dɔ bi jamana faamaw fɛ ni u b'a wele faransikan na ko assise nationale de la refondation ni sigikafɔw kuma cayalen bɛ bɛlɛbɛlɛtɔnw caman y'a yira k'a fɔ olu tɛna taa a la k'a yira k'a fɔ wari tiɲɛ de don sigikafɔ ko kuma tɛ Mali kɔnɔ a bɛɛ lajɛlen fɔra wa Mali gɛlɛya yɛrɛ fana dɔɔnin don dɔw fana y'a yira k'a fɔ sigikafɔ a kunbɛn sabu Mali bɛ ka taa sira min fɛ bi waati sera sa an ka fara ɲɔgɔn kan ka se ka yɛlɛmaba dɔw don Mali yɛrɛ kɔnɔna na o hukumu kɔnɔ Sɛbɛnni kɔrɔ ye dugu yɔrɔ min n'a bɛ sigida 4nan yɛrɛ fɛ olu ye wulikajɔ kɛ ka wele bila min ye funakɛnɛlaka dɔw ma Bitɔn Jara Sidiki Kuyate Adama Ben Jara ninnu kɔni taara Sɛbɛnni kɔrɔ ka taa ɲɛfɔli kɛ Sɛbɛnnikɔrɔkaw ye gɛlɛya minnu bɛ jamana kɔnɔ sigikafɔ in laɲini minnu b'a la olu fɛla ye min ye a kɛnɛ kɔnɔ an ka maa tun bɛ yen n'o ye Amza Sidibe ye ale y'an sama seereya minnu na an ka jɛ k'olu lamɛn. tɔgɔ ye Mamari Bitɔn Kulibali ye nin bila in na aw sera k'i sɔrɔ fayɛlɛ jeune na se k'a ɲɛfɔ an ɲɛna bakuruba la aw nakun ye min alhamdulilayi an nana Sɛbɛnnikɔrɔ fayɛlɛ jeune na wulada in na welekan min bila an ma an nana ka na ɲɛfɔli kɛ u ye lasigi kura min bolo dalen bɛ n'a bɛ fɔ ma ko assise nationale maliden bɛɛ welelen bɛ ka taga hakilina fɔ min na an nana ka na ɲɛfɔli kɛ u ye o la u ka kan ka u ɲin don o la cogo di u ka kan ka u yɛrɛ ka hakilinaw kana parce que sisan nɔ maliden bɛɛ de welelen bɛ a dannen tɛ politiki mɔgɔ minnu ye jamana tiɲɛ a dannen t'olu ma a ɲininen bɛ bɛɛ de fɛ bɛɛ ka na i da don a la k'i sen don a la k'i bolo don a la k'i ɲɛ don a la k'i tulo don a la donc u kan ka kɛ cogo min na an kun nana k'olu de ɲɛfɔ warawala ni du Sénégal i ni jɔn na ne nana ani Ben Le Cerveau ani Sidiki Kuyate yala i bɛ se ka mun fɔ jamanadenw ɲɛna bakuruba la bakuruba la dɔrɔn jamanadenw ka na salaya jamana ko la ka da kan i hakɛ ka tara i balolen ɲɛna fo bɛɛ ka bili kunna ko n'o kɛra ko nakun t'i la tugun diɲɛlatigɛ la tiɲɛ don u y'a don mɔgɔw kunna siɲɛ caman kuma jan ko politiki ma ɲi politiki ye kalabancɛ a bɛ taa non politiki mɔgɔ minnu nana ni politiki y'anw bara 91 la a kilancɛ bɛɛ de ye zon ani mɔgɔ lankolon ye n'o tɛ politiki tɛ mɔgɔ lankolon e b'i jɛ bila ka taa ekɔli la o ye politiki dɔ ye i bɛ taa i muso furakɛ ka denw furakɛ o ye politiki dɔ ye i bɛ taa seli misiri la o ye politiki dɔ ye donc politiki o ye ka baloko ɲuman o de ye ɲɛɲinini bon jamana mɔgɔ ɲɛnamaw olu de y'u ɲin bɔ o la k'o to mɔgɔ lankolon bolo o de kama u y'an ka jamana bin ka se nin hakɛ la donc an kɔni timinandiyalen don an bɛ ka wuli ka se bɛɛ ma yɔrɔ bɛɛ ko bɛɛ ka wuli i k'i da don jamana ko la i k'i sen don a la i k'i bolo don a la an bɛɛ ka hɛrɛ b'o de la aw ye ne tɛ CNT la bɛn de bɛ CNT la fɔnba bɔ ka kuma kun kan ale mana olu de CNT mɔgɔ ye ne ye M5 mɔgɔ de ye an minnu ye fanga wulila ka wuli ka jɔ sabati ka jamana in fanga in gɛn bon an ne bɛ nin wuli ka jɔ yɛrɛ la fɔlɔ ka sɔrɔ an ye M5 kɛ a ka ca ni san 10 ni anw ka baara kɛ cogo di CNT ko tɛ jamana ɲɛmɔgɔ ko tɛ ne yɛrɛ dɔ bɛ filɛ ne bɔra Kayi Kɛɲɛba mara la a kunɲɔgɔn tɛmɛnen bɔra Kɛɲɛba n bɔlen n taara Moti n bɔlen n taara Segu nin bɛɛ ye ka wuli ka taa se mɔgɔw ma di ka mɔgɔw la faamuya jamana ko la yasa u k'u da don a la i ka wele kan laban ye mun ye maliyɛn si ka ne sigi ka jamana in lajɛ an ka wuli yasa an ka sira bare politiki mɔgɔ jugu minnu ye jamana janfa ka da kan u pɛrɛlen tɛ k'u ɲin bɔ a la u sirannen don minɛli ɲɛ u ɲɛ b'a la kalo 3 kɔnɔ transition ye min kɛ olu ma se k'u kɛ san 30 démocratie kalabanciya la o kama u bɛ wuli ka jɔ sugu bɛɛ yasa jamana in ka se ka yɛrɛ sɔrɔ
donc malien bɛɛ ka wuli kɔnɔ yaasa an ka se ka lafiya. N balimakɛ ɲankuma. N b'a ɲankuma. I b'i tɔgɔ ni jamu f'an ɲɛna. N bɛ Sidiki Kuyate. Alhamdulilayi Yɛrɛwolo debout sur le rempart. Ale ka kuma la sira dɔn. Bon an nana yan bi basi foyi tɛ a bɛ ye k'a fɔ alimamiw ka fara denw kan. Jagokɛlaw ni barakɛlaw o y'a kanu k'a fɔ wulikajɔ min ni o kɛra u fɛ ni o kɛra i bɛ se ka fanga bin sababu ye komi an bɛ dumuni ko bi hali bi jamanadenw bɛ wulikajɔ de nɔ kan fo a nana kɛ bi an bɛ dumuni ko bi fanga bɛ Asimi bolo Jovel Kusalamɛga ani min tun bɛ M5RP ka kumalaseli kɛ ni ale yɛrɛ bɛ kotigi ɲɛmɔgɔya la sisan a yera ko gɛlɛya tun ye min ye kosɛbɛ o ye jamanadenw ni jamana faamaw ka kungilan tun tɛ kelen ye parce que anw ka jate la jamana ni fama b'a la o kan ka kɛ anw la kanaba fɔlɔ ye a man ka jamana labila a man ka jamana kɔnɔdenw labila a yɛrɛ ko an ka jamana labilala kɔkanjugu ye kɔnɔnajugu fɛ donc o kan bi alhamdulilayi a yɛrɛ k'a fɔ sisan famaw ni jamana kɔnɔdenw bɛ ka kuma kelen fɔ donc kuma kelen ninnu bɛ ka fɔ sisan k'an k'a lajɛ wagati kɔnɔna na bɛɛ n'a minisiri kɔnɔ an ka sigi ka kuma yaasa jamana ka se ka jɔ kokolo kura kan donc sigiɲɔgɔnkaw y'a faamu k'a fɔ ko n'o kan olu bɛ se ka bolomafara min kɛ o ye ka jamana kɔnɔdenw wele an kana an ka sigi ka kuma sigikafɔ in a bɛna kɛ taa sira jumɛn kan a bɛna kɛ min ye donc sigikafɔ yɛrɛ kɔrɔ ye min ye kɛrɛnkɛrɛnnenya la ne yɛrɛ ka kuma laseli nana k'o kan a bɛ se ka nafa min kɛ jamana kɔnɔ n'a fɔra k'a fɔ ko jamana faamaw jɛlen don ka se k'o jɔ ni jamanadenw ka ko ye donc bi an nana o de la. Jamana faamaw min bɛ yen nɔ bi olu bɛ se ka maliyɛnw ka fɛɛrɛ kan. bon an tun y'o fɔ ka kɔnbiniya k'a fɔ an bɛ don min na i ko bi a bɛna fɔ ninnu y'a faamu ko fanga binba min bɛ ka kɛ o ye parce que jamana kɔnɔdenw jɔlen tɛ jamana faamaw kɔ munna o jɔlen t'u kɔ parce que jamana kɔnɔdenw ka laɲini o talen tɛ bala jamana faamaw fɛ donc o la jamana faamaw taara kɛ kunfɛta ye o kunfɛta de nana wolo jamana karili la donc bi kumakan min b'u da olu taara kuma fɔ bi diɲɛ jɛgɛjɛ tɔnba ka kɛnɛ kan sukali ka laseli kɔnɔna na min donna da Asimi fɛ ale yɛrɛ ko k'a y'a Asimi fana ta ka bɔ jamana kɔnɔdenw yɔrɔ donc ni u y'o ko ta donc ni seginkɔ ma bɔ a la mɔgɔ b'a jigiya k'a fɔ an ka laɲini min ye n'o ye ka se k'u jɔ n'an ka kungo ye o bɛ se ka sabati donc hadamaden i ka ko bɛ latigɛ jateminɛw de kɔnɔ jateminɛw bɛ se ka lajɛli kɛ mais an kɔni ka jate la ko bɛ tɛmɛn'u kɔ u bɛ jamana faamu arranger wa a tɛ jamana arranger wa a tɛ jamanadenw arranger donc taali ɲɛfɛ ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ an bɛ se ka fɔ bi an bɛ se k'o fɔ. I ka welekan ye mun ye laban na ka se jamanaden bɛɛ ma. an bɛ bɛɛ de kɔnɔ nkalon t'a la dɛ ni jamanadenw tɛ diya tɛ yen n'o ye démocratie ye donc jamanadenw k'u sigi k'u bolo mɔgɔ sen fila kɔnɔ bolo fini fana k'a fɔ k'ale sɛgɛnna a bɛ n'a fɔ a m'a faamu tagama bɛ kɛ cogo min na donc bi kow bɛ jamana kɔnɔdenw de bolo n'u y'a bila yɔrɔ min na an bɛ don min na i ko bi jamana bɛ se ka mara n'o de ye bon n'i y'a ye k'a fɔ ko bi jagɛlɛya bɛ faamaw la k'a fɔ k'u bɛ se k'u jɔ ko dɔ kɔrɔ c'est parce que u baara la ko jamana kɔnɔdenw ye ko dɔ faamu donc an bɛ min da wulumala la dɔrɔn seginkɔ tɛ yen an ka taa ɲɛta o de bɛ se ka an sabati bi ka an bɔ nin gɛlɛya kɔnɔna na. Balimakɛ ni ɲankuma. Ba ni ɲankuma. I b'i tɔgɔ ni jamu f'an na ni jɔyɔrɔ jamana kɔnɔ. Adama Ben Jara CNT maa ye. Bi wula in na aw ka wulikajɔ ka na Sɛbɛnnikɔrɔ Fayde jeune na i bɛ se k'a f'an ɲɛna bakuruba la kun jumɛn b'a la. Bakuruba la an ka mun an ka karamɔgɔw ye wele bila an ma an ka na bɔ ka hakili jagabɔ kɛ ka hakili falen kɛ cogo min na jamana bɛ ka taa sira min kan cɛmancɛ fanga ye wulikajɔba minnu bɛ sen na ani sigikafumaba minnu bɛna kɛ an ka hakilinaw fila ni ɲɔgɔn cɛ ka bɛn faamu kan cogo di jamana bɛ lajaba min kɔnɔ a bɛ bɔ a kɔnɔ jamanadenw ka tɔɔrɔ bɛ dɔgɔya ni k'u ka hɛrɛ bonya cogo min na donc bi sigi bolila o de kan. CNT Conseil national de la transition aw jɔyɔrɔ ye mun ye jamana kɔnɔ an filɛ waati min. An bɛ député bulon an b'o de nɔ labila min ye ka jamana gouvernement n'o ye jamana marabolo k'o kɔlɔsi a ka baara taabolo la fɛn o fɛn bɛ kɛ jamana kɔnɔ k'o baara kɔlɔsi n'a bɛ fɔ contrôle de l'action gouvernementale o tɛmɛnen kɔ ani ka sariyaw ta jamanadenw tɔgɔ la ani jamana yɛrɛ tɔgɔ la n'a bɛ fɔ le vote la proposition et le vote des lois donc an ka baara bɛ boli o de kan donc o siratigɛ fɛ i tɛ se ka sariya ta maaw tɔgɔ la i tɛ se ka kɔlɔsili kɛ maaw tɔgɔ la k'i n'u tɛ to ka sigi ka kumaw kɛ sɔn pour que ka ɲɛfɔli k'u ye u ka se ka faamuya sɔrɔ a la yelen ka da aw ka kɛta n'aw ka fɔta bɛɛ lajɛlen ka bulon kɔnɔ. Sira mɔgɔw bɔra yan don ko aw ka kuma kɔnɔ a yɛrɛ k'a fɔ k'u ma fɛn mɛn ko fɛn b'a f'u ɲɛna yala aw yɛrɛ CNT aw fana ka faamu ye jumɛn ye o kuma in na ani fana asisi min kan ka kɛ n'aw nana kumaw ɲɛfɔ aw b'a bila minɛn jumɛn kɔnɔ. An b'a bila minɛn min kɔnɔ o ye dɔrɔn Asimi Goyita kuma min bɛna lase diɲɛ ma maliden bɛɛ ka jɛ k'a fɔ a bɛ fɔ ko jama tigɛla tulu ko de bɛ sama mu donc Mali binna gɛlɛya min kɔnɔ faamuya dɔ bɛ maliyɛn bɛɛ la Mali maracogo kumaba bɛɛ a ka ɲi ka falen k'a daminɛ sariya sunba yɛrɛ la n'o y'an ka constitution ye hali min ye kalata baaraw ye o kɛlen don
ka sariya dɔw ta minnu bɛ olu yɛrɛ lafa o tɛmɛnen kɔfɛ politiki maga minnu ni jamana mara kalifa saji 30 laban in kɔnɔ olu tun ye jamana ɲɛsin u yɛrɛ de ma donc ma miiri jamanadenw na lakana sira fɛ kalan sira fɛ kɛnɛya sira fɛ sifinnakaw ka baarako sira fɛ donc ani malidenw yɛrɛ maakɔrɔw ka sɛgɛnnafiɲɛbɔ wagati jateminɛ jumɛn bɛ k'o la bolola baarakɛlaw ka ko jateminɛ kuma tɛ nin si la olu yɛrɛ dɔrɔn k'u dan olu ka lafiya donc n'olu ye suyɛli kɛ u tɛ minɛ donc o baaraw de tun b'an ka sariya kɔnɔ walima ni k'olu minɛ i bɛ munumunu salo caman kɛ donc u yɛrɛ lakana baaraw de tun bɛ yen mais jamana lakana o baara dɔgɔyara kɔnɔ o kama n'an y'a dɔn an tacogo man ɲi n'an ko an ka jɔ n'an jɔra n'an bɛ ka sira kura min ta an ka jɛ ka jamu ɲɔgɔn fɛ ka jɛ ko sira kura latigɛ ɲɔgɔn fɛ o de ye sigi ka kuma ye bɛɛ k'i fɛ la fɔ i bɛ fɛ Mali ko ka kɛ cogo di bi ni sini donc n'an bɛnna min kan o ka kɛ ɲɛmɔgɔ kan kɔkɔrɔma don sira fɛ o ka kɔ o siratigɛ fɛ an bɛ fɛ ka sigi ka kuma in a bilala o minɛn kɔnɔ. CNT aw dan bɛ jamana faamaw la k'a fɔ u bɛ se ka jɔ malidenw ka jigiya kɔrɔ nin baara ninnu na wa. kabiri wagati min na ni Asimi ye bandaw ka taabolo min n'o bɛ wele ko fɛn di IBK san IBK n'a y'o la Sobel kɛra premier ministre ye an ye yeelen kura dɔ ye min ye mɔgɔ n'a bɛ mɔgɔ jigi sigi an ye taabolo kura dɔ ye min n'a bɛ danaya sinsin mɔgɔ dusukun na o de y'a to bi an ka danaya dafalen b'u yɔrɔ an bɛ k'u kɔkɔrɔma don pour que an bɛ lajaba min kɔnɔ jamana ka se ka bɔ kɔnɔ don o don joli bɔn ani ka kɛ yuruguyurugu ye kelen bɛ maa miliyɔn ni yɔrɔ don olu bɛ se ka jɔ cogo min na jamana ka jɔ danbe kɔnɔ jamana ka jɔ hakilisigi ye ani Mali dafalen maliyɛnw bolo malidenw yɔrɔ min na u hakili sigilen u lafiyalen u bɛ se k'u ka baaraw kɛ ka balo danbe kɔnɔ ani yɔrɔ min na u bololafɛnw lakanalen don donc o Mali bɛ se ka basigi cogo min na wagati jan kɔnɔ sinon baarabada an ka se k'o wuli ka jɔ n'o baaraw bila sen kan. Bi kuma ye a kuncɛ ni jumɛn ye. Ka maliyɛn bɛɛ fo aw yɛrɛ fo. Imam Bokar Keita ye ninnu kɔrɔ M5 ko fana la n y'o o président ye ani mon associative commerciale an n'o bɛɛ lajɛlen bɛ jɛ ka baara kɛ ala mais mun ka tɔn fana an n'o bɛ jɛ ka baara kɛ n'ala sɔnna wagati bɛɛ lajɛlen sama bɛɛ lajɛlen. Ko bɛɛ k'i jɔyɔrɔ kɛ fasogo la bi wula in na aw ye wele bila CNT maa dɔw ma fo ka se ayiwa tɔn wɛrɛw ma ni jamanaden dɔw yala i bɛ se k'a fɔ anw ɲɛna hakilina jumɛn ye aw bila ni sigi in kɛli la. Hakilina min an bila la an y'a ye k'a fɔ tiɲɛna bi jamana bɛ lahalaya min kɔnɔ a bɛ kan ka taa ɲɛɲini a bɛ kan ka jɔ a sen kan ni taasiraw ye mun ni an bɛ kan k'o laɲini ka sabati an y'o wele ka se ka na walawala di maa o ma Asimi ko ale ni jamana bɛ gɛlɛya mun kɔnɔ ani an kan ka fara ɲɔgɔn kan cogoya min na an bɛ bɔ gɛlɛya nin kɔnɔ jamana ka labaara ni hakilisigi ni basigi ye bɛɛ lajɛlen k'i ka hakɛ sɔrɔ ni hɛrɛ an y'o wele ka se k'o walawala maaw ye wa ani fasoden jugu mun fana bɛ fɛ k'o sonkɔrɔma ci nin baara ninnu kɔnɔ o fana ka se k'a dɛsɛ wa an k'an bolo di ɲɔgɔn ma cogoya min na an ka fasoden jugu an k'o o la dɛsɛ wa jamana ka se ka taa taasira ɲuman kan ka jɔ jɔsen ɲuman kan i n'a fɔ M5 ye kɛlɛ kɛ ni laɲini min ye ni taasira mun ye k'a jira k'a fɔ jamana bɛ taabolo min kan taabolo ɲuman tɛ yuruguyurugu ka kɛlɛ don ka fa ka sabati lakanda ka sabati an ka jamanadenw ka se ka balo hɛrɛ la an ka se ka jamana ka économie k'a la développer karanko ka se ka sabati non bi an ye faamu camanba sɔrɔ a la parce que o y'a an na nisɔndiya ni kuma caman ye CNT sariya dɔw ta mun n'o diyala an ye maa min n'o bɛ yuruguyurugu n'o o b'o kɛ ka faso nafolo dun ko ka dan san tan ma n'o tɛ na k'i tɛ kiri o y'ala ka san 20 na fɛn yɛrɛ ko k'ale tun bɛ ka kɛ éternel a ka continuer toujours ani filanan fana min diyala an ye o ka ko la o ye jamanadenw ka kuma di o yɛrɛ ma sinon fɔlɔ an ka kuma tun bɛ di politiki mɔgɔw de ma o ka taa fɔ ni min diyalen o de t'a fɔ hali ni ye min fɔ yan n'a ma diya o tɛ taa fɔ sanfɛ mais bi a fɔlɔ ko ka kuma di jamanadenw ma o yɛrɛ ka taa kuma o yɛrɛ tɔgɔ la wa ko ka laɲini fana fɔ o ka laɲini fana bɛ ta ba la bon o de ni kumakan dama dama de diyala an ye o ka kɔrɔfɔ kɔnɔ mais an b'a ɲini o fɛ tuma bɛɛ lajɛlen duguma mɔgɔ mun bɛ yan kuma da ka bila o ye kuma da kana kɛ ko ka di sanfɛmɔgɔw dɔrɔn tɛ ma duguma mɔgɔ mun bɛ yan o ka kumakanw ka kɛ bila archive la kana kɛ ɲɛfɛ donc an kɔni an t'o fɛ ni lahalayaw kɔnɔ. Sɛbɛnnikɔrɔkaw ye nin kɔfɛ. An bɛ min fɔ sɛbɛnnikɔrɔkaw bɛɛ k'i bolo di ɲɔgɔn ma jamana ko de don anw fɔlɔ y'a daminɛ n'ala sɔnna commune quartier tɔw fana bɛna an ladege o ye jumɛn ye bɛɛ ka se ka faamuya kelen sɔrɔ wa sɛbɛnnikɔrɔkaw k'o bolo di ɲɔgɔn ma bi o k'a dɔn k'a fɔ bolokɔni den kelen tɛ bɛrɛ ta karisa bɛɛ den de bɛ kan ka faga kɔrɔn fɛ surasiya n'a nasiraw la parce que jelibɔ ma jɔ e b'a fɔ i sen t'a la ni sen t'a la i den sen b'a la walima i mɔden sen b'a la walima i teri dɔ den sen b'a la wa ni teri den walima i mɔden walima i den ni dɔ ye dɔ sigi ɲɔgɔn sɔrɔ a bɛ komi a y'an bɛɛ lajɛlen sɔrɔ donc an bɛ min ni sɛbɛnnikɔrɔkaw bɛɛ fɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma gɛlɛya mun bɛ yen an ka se k'a ta ka bɔ jamana kan ka fara jamanaden tɔw kan an b'o de ɲini sɛbɛnnikɔrɔka bɛɛ lajɛlen fɛ an ka ɲɔgɔn seminɛ in dabila mun tɛmɛna o tɛmɛna mais an bɛ wagati min na bi o y'an k'an bolo di ɲɔgɔn ma kɛnɛmajugu b'an kan n'a fɔra kɔnɔjugu fana ka na kɔnɔlajugu fana ka wuli
ka baaraw ka tiya an bolo an b'a ɲini o bɛ gɛlɛya o de kama an b'a ɲini an k'an bolo di ɲɔgɔn an ka jɛ ka baara kɛ inshallah. o nana an labaw nin tun ye furakɛli minnu farala ni ɲɔgɔn kan ka se ka fanga dɛmɛ bi sigikafɔ minnu bɛ sen na olu bɛ se ka ɲɛtaw sɔrɔ cogoya min na ni sigi kɛra Sɛbɛnnikɔrɔ sigida 4nan yɛrɛ la o kɔfɛ min ye an ka jagokɛbaa minnu bɛ yen ni olu bɛ simanw ni nɛgɛw ni cɛncɛnw feere n'u ye kangari feerelaw ye olu fana ye fara ɲɔgɔn kan kɛ ka yira k'a fɔ olu fana bɛna wuli ka jɔ kɛ ka ɲɛsin maaw ma maa minnu bɛ yen k'u bɛ fɛ ka fɛɛrɛ kɛ ka fanga yɛrɛ dɛmɛ ka Faransi yɛrɛ gɛn ka bɔ an ka jamana yɛrɛ kɔnɔna na ni o ye bɛn de seribo olu n'u ka tɔndenw ye u ye sigi kɛrɛnkɛrɛnnen kɛ sigi min an ka maaw tun bɛ a kɛnɛ kɔrɔ ni o ye Bulayi Kanta ye ale ye seereya minnu sama an ma an ka jɛ ka dɔn lamɛn o la. Ka sanga furancɛla fanga in ale kɔkɔrɔma dɔɔni ma Mali jagokɛlaw ka fara kɛngɛrɛ feerelaw kan kɛngɛrɛ feerelaw ka tɔnba min ɲɛma ye an karamɔgɔ Lamini Tarawele ye ninnu ye kunnafoni di kɛ jagokɛlaw tɔgɔlasoba la an fɛ Bamakɔ yan nin ka bɛn sibiri ma sibiri min ni a bɛnna octobre kalo tile 23 ma san 2021 kunnafonidin kun o de k'a fɔ juma nata in na ni jumajigi banna u bɛ wele bila jagokɛlaw kɛngɛrɛ feerelaw u ma u ka bɔ ka caya tagamaba min labɛnnen bɛ yasa o bɛ se ka kɛ cogo min na ni ka fara jɛkulu kan jɛkulu minnu n'an k'a ma ko yɛrɛwolo ni bɛn de servo Siriki Kuyate Musa Jara ka taa fara Amina Fofana kan ni olu ye yɛrɛwolo maaɲɛma dɔw ye nin bɔliba in bɛɛ lajɛlen labɛnnen bɛ ka juma nata in kɔnɔ ni jumaseliw banna Mali ka yɛrɛma hɔrɔnya o kɛnɛba kan sera min sɔrɔla ka bɔ Mali kɛngɛrɛ feerelaw ka tɔnba yɔrɔ n'o ye Lamini Tarawele ye olu filɛ nin Azubillahi minash shaitanir rajim bismillahir rahmanir rahim summa salatu wassalamu ala rasulillah assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh n tɔgɔ ye Lamini Tarawele kɛngɛrɛ tɔn jama ka président ayiwa alhamdulillah an tun bɛ plateforme kɛnɛ kan bi n'u b'a fɔ ma ko plateforme des acteurs du commerce a conférence de presse an tun b'o de kɛnɛ kan bi o ye kɔrɔ ye jumɛn ye commerçant bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan Mali association syndicat commerce bolo kan u bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan ka bɛn ko la k'an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma k'an ka armée soutenir an tun b'o de kɛnɛ kan sɔgɔmada in na mun y'an bila nin na gɛlɛya minnu bɛ commerce kɔnɔ bi o de nana ni nin ye gɛlɛya minnu bɛ commerçant kan bi n'i y'a ta k'a lajɛ an tun bɛ munumunu ni minnu kɛ Mali yɛrɛ kɔnɔna na gɛlɛya don n'o la an bɛ munumunu min kɛ jamana wɛrɛ la ka na don Mali kɔnɔ gɛlɛya don n'o la an ka sanni feerefɛnw n'o ye mɔnikɛlaw bɛ mun bɔ n'an b'a san k'a feere n'o ye mɔnikɛfɛnw ye gɛlɛya don n'o la ka sababu kɛ mɔnikɛlaw bɛ ka bali u ka baara la gɛlɛya donna jumɛn na tuguni an balima sɛnɛkɛlaw minnu bɛna ka taa sɛnɛ kɛ ka u dahirimɛ ɲini sɛnɛ la a bɛ tila ka feere commerçant de ma bon gɛlɛya fana donna o la tuguni o gɛlɛya ye jumɛn ye sɛnɛkɛlaw ka bɛɛ ka bali sɛnɛ la n'o ma minnu bali sɛnɛ la n'u ye sɛnɛ kɛ u bɛ tila ka t'o sɛnɛfɛnw jeni donc gɛlɛyaw bɛ ka bonya jamana kɔnɔ a laban an tɛna hali sanni feerefɛn sɔrɔ k'an b'a feere a laban a bɛna kɛ gɛlɛya minnu bɛna kɛ sababu ye ka an dɛsɛ donc o ɲɛsiranya kama an y'a ye k'a fɔ ala ta kɔfɛ solution min b'an bolo bi o de ye an k'an tɛgɛ di ɲɔgɔn ma an ka armée ni jigi kelen min b'an na bi n'o bɛ se k'an bɔ nin degun kɔnɔ n'o bɛ se k'an bɔ nin gɛlɛya in kɔnɔna na o y'an ka armée de ye ka n'an ka armée soutenir donc an tun b'o kɛnɛ de kan yan ka transition mɔgɔw fana soutenir comme olu de ye armée fana ye k'u fana soutenir fɛn min bɛ se k'a to o bɛ se ka fanga sɔrɔ o bɛ se ka kolo don cogo min na ka sababu kɛ diɲɛ mɔgɔw ka problème ye o de ye bi ni jama bɛ fan o fan mɔgɔw bɛ kala sɛmɛ o yɔrɔ la donc n'u y'a ye k'a fɔ an ka finitigilakaw bɛ sira min kan bi jamanadenw b'a fɛ jamanadenw ka dɛmɛ b'u yɔrɔ jamanadenw u kanu bɛ jamanadenw yɔrɔ jamanadenw kɛmɛ ka ɲɔgɔn minɛ n'a gɛlɛyara cogo o cogo diɲɛmaa ma u b'a to an ta la u b'an to an danbe la u b'an to an k'an ka jamana baara an bɛ fɛ a ka baara cogo min na mais n'u y'a ye k'a fɔ ko mɔgɔ t'u kɔ u dɛmɛnen tɛ a bɛ kɛ sababu ye mɔgɔw bɛ bila o la mɔgɔw bɛ ɲɛ don o la an n'u bɛɛ ɲɛ b'a la jamana in bɛ taabolo min kan depuis démocratie nana jamana in kɔnɔ fo ka na se bi ma a taabolo si ma tilen an sirannen don hali n'an tora nin tocogo in yɛrɛ la k'a fɔ élection ka kɛ nin kɛcogoya in na an sirannen don jumɛn ɲɛ tuguni a bɛ gɛlɛya bɛna don a la k'a sababu kɛ minnu bɛna baara kɛ u tɛna se ka baara kɛ u ka baara bɛna ɲɛsin dɔrɔn peut-être jamana redresseli de ma n'o ye ka refondation ni fɛn ninnu kɛ parce que tant que n'o ma kɛ ne ɲɛ tɛ sira la jamana in kɔrɔ sira min bɛ se ka kɛ bɔda y'an bolo an y'a kanu an k'an ka armée soutenir an ka transition soutenir u k'u jija cogo bɛɛ lajɛlen na maa fa minnu bɛ jamana in kɔnɔ faali ka jɔ jamana ka stabiliser u ka refondation n'o ye ka jamali kura sigi sen kan an kɔni ka jigiya ye mun yira an na ni ala y'an dɛmɛ ko an sera k'an ŋaniya yira ka duwawu kɛ k'an fanga fara armée kan ala ta kɔfɛ ni ala y'u dɛmɛ k'u sinsin ka barika don u la o bɛna kɛ sababu ye ka base kura minnu bila
sen kan o bɛna kɛ sababu ye hali ni maa kura nana jamana in kɔnɔ o kɛra politicien sa o kɛra fɛn o fɛn ni élection kɛra ni maa kura min nana ka na sigi jamana in kunna a bɛna baara nɔgɔya a bolo a bɛna kɛ baara kun kelen de ye sisan jamanadenw bɛn n'a ka baara ka taa sira min kan donc ne bɛ baara kɛ o de kan ka sababu kɛ ne bɛ baara kɛ jamanadenw de ye donc n'a kumakan kɛra o ye diɲɛ maa si tɛ se k'a bali o la wa mɔgɔw b'a dɛmɛ o fana kan miiriya min talen don ni transition mɔgɔw bolo an y'a ye k'a fɔ miiriya ɲuman don hakilina ɲuman don ka sababu kɛ an ɲɛ b'a la cogo min na tan tant que ni jamana in ma sigi bolo kura kan wallahi coup d'état min bɛ senna nin ye a tɛ ban a tɛ dabila fana donc an bɛ fɛ ninnu ka kɛ sababu ye coup d'état ka dabila ninnu ka kɛ sababu ye jamana maa min bɛna jamana kɔnɔ siɲɛ wɛrɛ o ka kɛ maa ye maa min sira dɔ de bɛ directive dɔ de bɛ yira i la e bɛ taa nin sira in de kan e yɛrɛ b'o dɔn i tɛ se ka bɔ o kan fana a ka kɛ o fɛn ye a kana kɛ fɛn ye tuguni k'o tigi bɛna ka na a yɛrɛ sagonako de bila sen ka jamana kɔnɔ ka baara kɛ ni o ye ne ka an ka nin ka faamuya bɛ mun d'an ma bɔda min b'an bolo an ka se ka gɛlɛya minnu b'an kan degun minnu b'an kan tɔɔrɔ min b'an kan anw yɛrɛ kɛngɛrɛtigiw ka baara kɔnɔna na bi gɛlɛya caman b'an kan an da tɛna se ka so bɛɛ ma bɛɛ b'a kalama mɔgɔ min bɛ kɛngɛri baara kɔnɔna na bɛɛ b'a dɔn gɛlɛya minnu b'an kan bi doléance caman bɛ an y'o kɛ an tɔɔrɔlen don sira minnu fɛ n'o ye an ka baaraw taabolo la n'i ye minɛn don kɛngɛri mobili kɔnɔ k'i bɛ taa livraison kɛ minnu bɛ Gana côté la minnu bɛ Sebenikɔrɔ côté la fan o fan i b'a sɔrɔ an tɔɔrɔlen don fo ka dama tɛmɛ bon an ka jigin la ni jamana basigira nin bɛɛ de bɛ bɔ a kɔnɔ quoi gɛlɛya caman b'an kan baara kɔnɔna na nin bɛɛ bɛ ban a yɛrɛ ye donc o de kama an y'a kanu jumadon an bɛɛ ka bɔ an b'a ɲini kɛngɛritɔ mɔgɔ bɛɛ lajɛlen fɛ u k'u ka denmisɛnw fara u yɛrɛ kan an ka bɔ comme kɔlɔkulu an ka na place de l'indépendance la ni juma jiginna le 29 juma nata bɛɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ yan an ka jɛ an ka taa ka taa an ŋaniya yira adamaden da y'i se de ye mais n'i y'i se kɛ ko la ni ala ye ni sababa bɛn a bɛ kɛ hɛrɛ ye i b'i nisɔndiya n'i yɛrɛ ye mais i bɛ se ka ko kɛ ko min na n'i y'i sigi k'a lajɛ n'a tiɲɛna i bɛ jɔn jalaki i b'i yɛrɛ de jalaki to o la pour que an kana jiginna yɔrɔ sɔrɔ an yɛrɛ la maa kana jiginna yɔrɔ sɔrɔ an na fana an ka wuli an ka ŋaniya yira kɛ politiki ko tɛ an tɛ politiki mɔgɔ ye an tɛ politiki mɔgɔ dɛmɛna nin ye yɛrɛ dɛmɛ nin ka sababu kɛ gɛlɛya sera hakɛ min ma bi n'an y'an sigi k'an bolo da an sen kan ko an tɛ politiki mɔgɔ ye a bɛ k'an na dɛ donc ala an ka baaraw bɛ se ka sabati cogo min na gɛlɛya minnu b'an ka baara kɔnɔna na an b'a jigi k'a fɔ ninnu ka taabolo ye ni sabatira u bɛna ko minnu base minnu sigi sen kan an ka gɛlɛya bɛ fura bɛ sɔrɔ a kɔnɔ inshallah donc o kama an farala u kan an ka jɛ ka baara kɛ ɲɔgɔn fɛ commerçant bɛɛ de b'i yɛrɛ sɔrɔ a kɔnɔ commerçant bɛɛ de b'i yɛrɛ y'a kɔnɔ alors que n'i ko k'i bɛ baara dɔ la i ni maaw de jɛlen don a bɛ jɛ k'a kɛ ɲɔgɔn fɛ an bɛ sutura caman kɔnɔ bi ni gɛlɛya dɔw nana an bɛ fɔ yɔrɔ sɔrɔ a la an bɛ fɔcogo sɔrɔ a la dɔ wɛrɛ tɛ dɛ tɔn in an faralen don ɲɔgɔn kan ani jamakulu wɛrɛw fana de faralen ɲɔgɔn kan état kɛmɛ k'an bɛɛ de reconnu n'i ma se ka mɔgɔ dɔ koron i bɛ se k'i dɛmɛ k'o tigi koron bon o sutura n'o o fɛn minnu b'an kan bi ni ko nana nacogo la hali n'a gɛlɛya cogo la fɔda dɔ b'an bolo fɔlɔ la an tun bɛ sigi k'an bolo da an sen kan a bɛ k'an na mais sisan hali n'a kɛra an na an bɛ se ka kuma an bɛ nin jɛ minnu na nin a bɛ sɔrɔ olu de sababuya la donc o la n'o ko wulila n'a fɔra a ye bɔ an ka bɔ an kana to fiyewu ɲɛ ka jɔ anw kɛngɛritigiw ma baara in kɔnɔna na bɛɛ bɔra kɛngɛritigiw ma bɔ an kana to ka kɛ fiyewu donc an b'a ɲini mɔgɔw fɛ mɔgɔw ka bɔ jumadon ni juma jiginna dɔrɔn a baara bɛ daminɛ inshallah fo ka taa se a baara ban waati ma a kɔni kanunen don an bɛɛ ka y'a kɛnɛ kan an bɛɛ ka ŋaniya kɛ kelen bɛɛ ka dugawu kɛ yan'a don cɛ ala ka don yira an kɛnɛ na ala ka jamana in bɔ bolo la gɛlɛya minnu b'an kan an ka baaraw kɔnɔna na ala k'u ban ala kana ni yɛlɛma kura min bɛ kɛ sababu ye ka an sinsin ka barika don an na ka fanga don an na k'an ka kow ɲɛ an bolo k'an ka barika don an ka baaraw la ala k'o k'an ɲɛ hakɛto bɛ nin kan salala rasul labaw ni kuma minnu fɔra an b'a jigiya k'a fɔ aw ye faamuya sɔrɔ a la dɔgɔkun tɛmɛnen na muso kulu dɔw farala ɲɔgɔn kan ka wulikajɔ kɛ k'a fɔ min ye transition olu bɛ a dɛmɛ mais laɲini min bɛ transition faamaw ɲɛkɔrɔ bi wala laɲini minnu b'u bolo bi k'a fɔ ka dɔ fara fanga yɛrɛ kundama kan o kɔni tɛ olu fɛla ye u ye wele bila parti politique caman ma a kɛnɛ kɔnɔ min ye Useni Amion Gindo kodam ɲɛmaaba ale fana tun bɛ yen kɔrɔfɔw dira a ma a ye dakuruya minnu sɔrɔ an ka jɛ ka dɔɔni lamɛn olu la. ne a ɲɛmɔgɔw bɛ kɛnɛ kan yan an bɛ foli di a bɛɛ ma aw nana ka caya a diyara anw ye kosɛbɛ aw nana ka caya a diyara anw ye kosɛbɛ aw ni ce aw yɛrɛ tɔgɔla sisan an bɛ foli kɛrɛnkɛrɛn k'a ɲɛsin musow ma muso minnu ye décision ta k'u bɛ kuma ta jamana kɔnɔ bi kuma tali gɛlɛyalen bɛ hali cɛw ma musow ko k'u bɛ kuma ta yɔrɔ in na an bɛ musow b'aw fo la
kuma gɛlɛyalen bɛ cɛw la tuma min na jamana kɔnɔ nun tɛ foro a tɛ fiyɛ tuma min na mɔgɔw dogolen b'u ka sojuw la jamana mara ka d'u ye mais hali k'a fɔ ko n jɛna ni nin ye n ma jɛ ni nin ye nin ka ɲi nin ma ɲi an ka tɛmɛ n'a ye an kana tɛmɛ n'a ye olu sirannen bɛ ka bɔ kan o hakilina fɔ yɔrɔ min na musow aw bɔra yen aw ni ce n'o bɔra n bɛ kuma kelen dɔrɔn fɔ yanni an ka tɔnsigi bi an b'a kun cɛ o ye jumɛn an ka jamana bɛ situation jumɛn kɔnɔ bi n'i y'a jateminɛ an kɛlen bɛ ka bila kɛrɛfɛ diɲɛ kɔnɔ o ye réalité de an ye bɛn kɛrɛfɛ la diɲɛ kɔnɔ au même moment an ka jamana fana kɔnɔ an bɛ bɛn kɛrɛfɛ la parce que jamana n'i ye yɔrɔ 100 ta yɔrɔ 80 mɔgɔ si tɛ ka don yen jamana situation bɛ nin cogo in de la an ni diɲɛ tɛ an n'an yɛrɛ tɛ jamana situation b'o cogoya la n'a ma na a b'o cogoya la minnu bɛ fanga na bi olu ka cogo di olu ko an ka jɛ diɲɛ bɛɛ kɔ an ko problème foyi t'a la an ka jɛ diɲɛ bɛɛ kɔ an k'an jigi da anw yɛrɛ kan mais n'i y'a kalo 14 ye dugu kelen tɛ mun labilala Mali kɔnɔ n'i y'a ko an ka u ko k'an ka fɛɛrɛ kɛ ko ni mɔgɔ min ko an mago bɛ se ka jɔ diɲɛ na k'o ye Mali jugu ye an y'a faamu mais olu k'a yira an na fɛɛrɛ min b'u bolo kuma wɛrɛ tɛ o an jɛra n'a ye an bɛɛ ka jɛ diɲɛ kɔ mais fɛɛrɛ jumɛn bɛ olu bolo pour que aw musow aw denw an cɛw pour que an bɛ se ka kisi cogo min na o fɛɛrɛ jumɛn de bɛ yen o ɲininkali tɛ ka kɛ baasi ye o n'i ko i ka sira tɛ mɔgɔw la problème foyi t'a la mais i b'i tɛgɛ dɔ in de kɔrɔ tan k'a fɔ k'i bɛ se i yɛrɛ kɔrɔ u ka a fɔ maliyɛnw ye dɔrɔn k'a fɔ ko an tɛ mɔgɔ si lamɛn an b'an sago de kɛ an bɛ transition kɛ an ka régime ye mais problème t'a la hali ni diɲɛ banna na ni CEDEAO banna na n bɛ misali ta o ye CEDEAO de ye n tɛ taa diɲɛ yɛrɛ la o ye an dafɛ jamanaw ye hali n'olu banna na a filɛ nin ye fɛɛrɛ de b'an bolo ou bien fɛɛrɛ b'an bolo pour que u kana ban anw na aw ko fɛɛrɛ fɔ aw ɲɛna sini ni sanction kɛra jamana kan ni bankuw datugura jamana kɔnɔ sini ala k'an kisi a ma bi fɛn bɛɛ sɔngɔ bɛ ka yɛlɛ mais n'a kɛra o cogoya n'a nana se o yɔrɔ la fura jumɛn b'a la ɲininkali o yɔrɔ de ye o ma mɔgɔ t'a to f'i kunkolo ka taa ci kogo kun tuma min na ka sɔrɔ k'i yɛrɛ ɲininka n b'a kɛ cogo di o non ni basa ko k'a bɛ pantalon kala a yɛrɛ la a kan k'a kun bɔ yɔrɔ jateminɛ fɔlɔ yan'a ka pantalon in kala o ɲɛtaga la n'aw ma na lamɛnbaaw ka da waati yɛrɛ ni a cogoya kama an bɛna wele bila Useni Amiyɔn Gindo ma ɲɛtaa Donbuwari kɛnɛ kan ka se ka baro sigi kɛ n'a ye sabu ale ka wulikajɔ fanga ka bon kosɛbɛ waati korona min ye an ka karamɔgɔkɛ n'o ye Alimami Mahi Watara sɛbɛnninkɔrɔ ORTM kibaradilaw ye wulikajɔ kɛ ka taa se ale yɛrɛ ma transition ka tagama wala transition ka lahala bɛ cogoya min na bi olu fɛla ye ala mun ye dakuruya damadɔni min sɔrɔla Mahi Watara da a donni kama an ka jɛ ka o lamɛn. aw minnu ye diinɛ ɲɛmɔgɔw ye aw yɛrɛ ka hakilina ye mun ye transition taabolo la. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا وشفيعنا وحبيبنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا.
an bɛ ala fo k'a tanu k'a waleɲuman dɔn k'ala barika da tuma kɔfɛ ka foli kɛ a yɛrɛw ye nin porosɔn in dili la ka se ka an fɛn lajira jamanako la ka d'a kan bamananw ko ten ko kunun kɔnɔmaa bɛɛ sago ye kelen ye ba tigɛ kojuguba ye nka i bɛ jamana o jamana kɔnɔ i ye ɲɛmɔgɔ ye o i tɛ ɲɛmɔgɔ ye o ayiwa jamana kungo b'an bɛɛ intéressé ka d'a kan n'a ɲɛna a bɛ ɲɛ an bɛɛ de ala k'an kisi ni tiɲɛni nana an bɛɛ bɛ dɔ sɔrɔ a kɔlɔlɔ la ala k'an kisi o ma ayiwa n'i ye ɲininkali kɛ ɲininkali daminɛ na k'a fɔ ko anw jɔyɔrɔ kan ka kɛ min ye an hakili y'o de fɔ n'o ye diinɛ baarakɛlaw ye ne t'a fɔ ko n ye diinɛ ɲɛmɔgɔ ye o ye ne yɛrɛ ka faamuya ye diinɛ ɲɛmɔgɔw bɛ yen nka a kɛra cogo o cogo n bɛ se ka jate diinɛ baarakɛlaw fɛ hali ni n tɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ye fana ka sanga o yɔrɔ ma olu bɛ jate k'a fɔ ko mɔgɔw don maa minnu jɔyɔrɔ dɔ b'u la ni adamadenw cɛ la dilanli sira fɛ fana a ka kan ka wuli ka jɔ kɛ k'u cɛsiri tiɲɛ don furanjɛla fanga transition fanga de don furanjɛla fanga t'a dama fanga ye o furanjɛla fanga o fanga kɔrɔ min bɛ n'a bɛɛ ka kan tuma bɛɛ fanga ka kɛ ɲuman ye o de ye hɛrɛ ye jamanaden ma o de ye hɛrɛ ye jamana ma fanga min b'a kunna waati min na ka d'a kan fanga ye ala ka di a sababu bɛ yen sababu dɔ bɛ se ka kɛ wete ye sababu dɔ bɛ se ka kɛ coup d'état ye sababu dɔ bɛ se ka kɛ a mana kɛ sababu fɛn o fɛn nka silamɛya ka yiri kɔni na ala de bɛ fanga di fanga ye ala ka latigɛ ye wa n'a y'a latigɛ min ka bila a kunna o mana bila a kunna o tuma in na ni sababu fɛn o fɛn jɔyɔrɔ min bɛ mɔgɔ ɲɛmɔgɔw la kɛrɛnkɛrɛn ma diinɛ ɲɛmɔgɔw o ye k'a cɛsiri o ko bɛ se ka ɲɛ cogo min na ka d'a kan ɲɛni de ka d'an bɛɛ la an bɛɛ ka hɛrɛ b'a ɲɛni de la o kumana min ka kan diinɛ komi n'i ko diinɛ ɲɛmɔgɔw o ye aw ka fɔcogo ye diinɛ baarakɛlaw o ye ne b'a faamu cogo min na a ka kan an cɛsiri k'an fanga di ɲɔgɔn ma bɛɛ ka i hakilila kɛ kelen ye ko in bɛ se ka kunjɛ hɛrɛ la cogo min na ka d'a kan furanjɛla fanga kɔrɔ ye ko fanga dɔ tun bɛ i ka kɔrɔ tiɲɛni kɛra sababu ye k'o ta ka bɔ yen fana fanga dɔ bɛ yen fɔlɔ yanni fanga dɔ ka sigi an bɛɛ bɛ sigi cogo kɔrɔ min kan o kana walasa nata fanga sigita nata ka ɲɛ an filɛ min na k'o de ka bɛn sababa ma fana ka kan ɲɛmɔgɔw ko i b'a sɔrɔ ɲɛmɔgɔ b'a la n'o ye diinɛ baarakɛlaw nka minnu bɛ kumaw lase ka d'a kan anw ye ci laselaaw de ye mana o kuma lase sira fɛ an kan ka kumaw bɛ lase ani ka wulikajɔw kɛ wulikajɔ min n'a b'a to jamana bɔra degun kɔrɔ minnu kɔnɔ an kana segin o ɲɔgɔnna wɛrɛ ma. sisan transition min bɛ sen na e yɛrɛ ka jateminɛw ye mun de jira la a ko bɛ cogo di e yɛrɛ bolo. ayiwa a ko bɛ cogo min na ne yɛrɛ bolo n tɛ kɛ ka kuma ko n bɛ kuma silamɛw bɛɛ tɔgɔ la dɛ ka d'a kan ko bɛ foyi ye diinɛ ɲɛmɔgɔ ko kuma ye nka n tɛ kɛ ka kuma diinɛ ɲɛmɔgɔ wɛrɛ tɔgɔ la n tɛ kuma tɔn tɔgɔ la n tɛ kɛ ka kuma k'a fɔ ko ne de ye mali silamɛ ɲɛmɔgɔ ye n bɛ kɛ ka kuma silamɛw tɔgɔ la nka ne ye silamɛ dɔ kɔni ye silamɛ tɔw cɛ la n bɛna min fɔ n ka faamuya la n'a bɛnna sababu ma silamɛ bɛɛ dama ka kan bonya na ni fili ye n sɔrɔ a bɛ sɔrɔ ne de fili la n bɛ ala yafa deli o la an kɔni ka yeli la a n'an ni mɔgɔw bɛ sigi a dɔn n'i ko alimami kɔni i b'a sɔrɔ i ni mɔgɔw bɛ don ɲɔgɔn na ka caya i bɛ kuma caman mɛn an kɔni bɛ min mɛn a n'an ka yeli la u kɛn bɛ ka baara minnu boloda ko in daminɛ na a taa cogo a ko daminɛ cogo kɔni b'an nisɔndiya n'o ye ko minnu bolodalen don ni ala y'u an n'u dɛmɛ a kow ka se ka kɛ an ka jate la a kow bɛ se ka kɛ bɔda ye jamana ma n'a kɛra cogo la tiɲɛ don gɛlɛya ko bɛ yen dɛ o de y'a to kuma yɛrɛ ka gɛlɛn bi ne ye a ɲini ka n cɛ ka bɔ nin kuma in na ka dɛsɛ ko n dɛsɛra de n siranna a ka na fɔ o kuma na n'a ko ko fɛn tɛ sara an na n'a sarali la fana ni k'i tɛ fɛn fɔ kana na k'a dama ko ye o de bɛ n wajibiya ka kuma n'i ko n ko sisan dɔw k'a bɛ ka transition dɛmɛ o sera a yɛrɛ ma a yɛrɛ y'a kɛ tan ne t'a to ye jamana in de bɛɛ y'a dɔn ko a kun ka d'an ye ko dɔw ka kɛ a mɛnna u ma deli ka se ka kɛ nka sisan an ɲɛ b'a la o kow tamasiyɛn bɛ senna nin fanga in kɔnɔ kana o de y'a to maa caman fari foni mɛ n'u b'a fɔ ko baara bɛ ka kɛ walima ko taabolo ka ɲi hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛya ko baw bɛ yen n'o tɛ ne min sigilen filɛ ne ye ɲɔnɔ ka di hali kunna sini ne bɔra ɲɔnɔ i bɛ taa ɲɔnɔ ja foyi t'i la mɔgɔ yɛrɛ b'a fɔ k'i kana taa nka maa tɛ k'i faso bila
o kumana gɛlɛya bɛ yen faali bɛ jamana kɔnɔ insécurité bɛ yen nka nin fɛn o fɛn filɛ nin si tɛ ko kura ye jamana in kɔnɔ nka an bɛ siran a kana na jo an na de a kana kɛ jamana taabolo ye bana wulikajɔ minnu bɛ sen na an ka jate la ni ala farala an ka adamaden tɛ dulon sababu dɔrɔn na sababu kɛla yɛrɛ bɛ yen o ye musabibu ye n'o ye ala ye ka d'a kan an bɛ fɛɛrɛ o fɛɛrɛ tigɛ jamana état bɛ fɛɛrɛ min tigɛ o ma gansanw bɛ fɛɛrɛ min tigɛ a bɛɛ ye fɛɛrɛw de ye nka fɛɛrɛ resuli bɛ bɔ ala de yɔrɔ an ka jate la fɛɛrɛ minnu bɛ sen na ni ala y'an dɛmɛ hali n'o y'a sɔrɔ ko in bilama ka jugu la'alla fɛɛrɛ ninnu bɛ se ka kɛ sababu ye ka jamana bɔ bolo la ni ala y'an dɛmɛ o de y'a to an ka hakilila kɔnɔna baara bolodalen minnu filɛ sen na an bɛ min bɛ kunnafoniw sira fɛ u yɛrɛ da ni sɔrɔ a b'o cogo la ani ni a sera ka kɛ o cogo ye a taabolo kɔni b'anw nisɔndiya fɔlɔ n ko fɔlɔ ka d'a kan jamana in taabolo bɛ ten ko ka ca kuma dumani cayara jamana kɔnɔ an mɛnna kuma na koyi kuma ndaya tɛ jamana in na o ni kuma ɲuman ko don a tɛ se ne ma yɛrɛ ne tɛna foyi fɔ yan hali animateurs ni video kɛlaw tɛ se ka min fɔ nka komi mɔri bɛ n'a jɔyɔrɔ don misiri kɔnɔ bamananw ko ten kuma man di da kelen na o de b'a siya sinon jamana in bɛ dilan ni kuma min ye o kuma bɛɛ fɔra k'a ban jamana in bɛ se ka jɔ ni sababu min ye o sababu kɔni bɛɛ fɔra k'a ban ni fɔli don nka komi waleya dɔɔni min n'o bɛ la ka ye sen na sisan o de kɛn bɛ ka jamanaden bɛɛ fari foni ka d'a kan waleya tamasiyɛnw daminɛna adamadenw tɛ naloma ye o bɛɛ ye kodɔnnaw de ye ne tɛ gouvernement baarakɛla ye tɛ politicien ye tɔn tɛ n bolo an bɛ maa gansanw bɛ cogo min na an yɛrɛ bɛ ten de jamana kɔnɔ an kɔni ɲɛ b'a la ko minnu bolodalen don jamana kan ka wuli ka don a sen kan ni ko minnu ye anw ɲɛ bɛ o dɔw la hali ni ma fɛn deta ye hakilima bɛɛ ye k'olu kun jamana dɔn fɔ ye jamana in bɛna dingɛ kɔnɔ ni ko minnu ye o kow dɔnnen don ni o dɔw ɲɛnabɔli sira tara loi taw sira fɛ awa ko bolodalenw sira fɛ o ye fɛn min bɛ hakilima bɛɛ nisɔndiya hali n'o y'a sɔrɔ gɛlɛya bɛ jamana kɔnɔ an tɛ sika k'a fɔ ko gɛlɛya bɛ yen dɛ gɛlɛya bɛ yen nka bi gɛlɛya tɛ a dilali ko de bɛ sen na n'a dilali ko bɛ sen na o ti ɲɛ n'an m'an fanga fara ɲɔgɔn kan ka hakili kɛ kelen dɛ a taabolo kɔni kun fɔlɔ la fɔlɔ a b'anw nisɔndiya sisan e yɛrɛ bolo wuli jumɛn kan ka kɛ hali bi ka se ka intervention k'a lakodiriwa awa min ka kan ka kɛ ne ka faamu na n b'a fɔ n yɛrɛ tɔgɔ la n b'a ɲini ala fɛ a k'an bɛɛ sɔn ma o ye an bɛ kuma ɲuman minnu fɔ an k'an cɛsiri u ka se ka waleya ka d'a kan kuma tɛ se ka bila wale nɔ na dɛ an kana ɲɔgɔn nege dɛ parce que jamana in an mɛnna kuma duman fɔ la ɲɔgɔn ye o kuma minnu b'a la ka fɔ an'u b'a la ka loi minnu ta u k'u jija a ka se ka waleya kelen a filanan min ye bagabagalikan minnu ɲɛ bi si jamana ma n'o ye kuma o kuma n'an y'an ka ɲɛtaa sira dɔ ta kuma o kuma n'an ye ko fangama dɔ kɛli ta bagabagalikan minnu ɲɛ bi si an ma k'a fɔ a y'a kana kɛ tan de a y'a kɛ tan de ne bolo dɔ kɛra o la maa si saya jɔrɔ ka tila ka toli jɔrɔ anw bɛ nazara bolo o tɛ bila ko ye n'u nɛgɛnɛgɛni don dɔ kɛra o la an bɛ kɔfɛ jamana ninnu bolo u b'an manipuler o tɛ bila ko ye ni nɛgɛnɛgɛni don dɔ kɛra o la tiɲɛ don a fɔ ko maa tɛ n'i bɛ bolo la ko masalan bamananw ko ten ko maa t'i bolo to maa da k'a fani nka n'i bolo mɛnna a tigi da i b'a tufa bolo tɔ ka to i bolo wala ɲi ka bɔn anw sera o niveau de la parce que dɔ kɛra kabini nin ye tubabu san 60 ni kɔ ye yan u bɛ kɛ ka nege ko bɛɛ kɛra jamana b'u ka bolo kan jamana b'u ka bila la u bɛ jamana tɔgɔ la kuma fɔ u bɛ jamana don da fɛ da min ka d'u ye ani diɲɛ tɔnba minnu bɛ yen i b'a fɔ ko anw yɛrɛ tɛ yen bana ni a sera y'a dɔn fɛn min ye jamanaden yɛrɛ bɛɛ tɔnsi wuli k'a jɔ bi n'an bɛɛ kunna ɲimi bɛ taama an b'a dɔn ko ma ɲɛnabɔ fɔlɔ koyi parce que sumanw ma nɔgɔya awa insécurité ma ban fɛn ma kɛ nka tiɲɛ yɛrɛ ka se ka fɔ mɔgɔw ye maa minnu birilen don an kan tiɲɛ fɔli olu ye o de ye an bɛɛ fari foni ne tɛ n da dogo ne bɛ kuma tile kuma jɛngɛjɛngɛ man di tiɲɛ fɔli parce que a fɔra y'a ka kɔrɔ ko biɲɛkala i na se bɛ biɲɛkala kan anw fɛ Segu jamana kan n'i y'o fɔ dɔrɔn kuma banna o wa yan biɲɛkala min bɛ kɛ k'a ɲini bɛɛ b'o dɔn n'a fɔra ko biɲɛkala i na se bɛ biɲɛkala kan a n'o dɔnna ka ban biɲɛkala yera o a bɛ lajɛ sa de a se bɛ se ka bɔ a kan cogo min na bana an y'o sira min ta dɛ o de kana bila bilen parce que an ka kɛ cɛ sa adamaden sirannaw i na sa i ma siran i na sa ko nka jitɔ bɛ sa siɲɛ caman ka sɔrɔ a sa kuma ma se. Allahu nin tun ye al-imam Mahi Watara ye a ye kɔrɔfɔ minnu fɔ
dongbar natala ni ala sona ana olu toda aw kulo kan inshallah nimna dan sigi bi dongbar la minna bela kala se awma denga naw badenke Ibrahim Jawara nega krafe otumbe Amza Sidibe bulu flake worenta ka fulla se aw kelen bela jilema ni watina Amadou Gindo anga fuli baye ka fulla se minye nyamama kamogo jire ni watina anga fuli baye Fode Tungara anga fuli be aye ni watina naka dembaya kelen bela jile fuli ta ka nyesi ama ni watina